A y'a partager. An bɛna diɲɛ nouvelle ta ka di aw ma. Yala an ka diɲɛ nouvelle d'aw ma fɔlɔ, an k'a fɔ fɔlɔ ko Ala ni ce, Assimi Goïta ni ce. Yala an ka diɲɛ nouvelle ta ka di aw ma, an k'a fɔ ko Ala ni ce, les cinq colonels avec Choguel Kokalla Maïga, u ni ce. N'o de fɔ aw ɲɛna yan, n ko an ka jama ɲɛmɔgɔ ninnu, anw ka baara chroniquekɛlaw, u bɛ ka an lamɛn. Si on voit des anomalies, nous sommes obligés de les dire très stratégiquement. C'est ce que ça veut dire de supporter Assimi Goïta. Ne baara lamɛnbagaw, ne y'a fɔ aw ɲɛna, n ko ne bɛ Assimi mun supporter, ne bɛ Assimi mun supporter, ne dalen don maa min na a ka jamana in na taga. Ne b'a dɔn n ko Air France ka don Mali kɔnɔ, ne bɛ ka kamalenkɔrɔ min supporter, ne dɔgɔnin, ne b'a dɔn, c'est à dire nin tun tɛ se ka kɛ a sigilen ɲɛna. Moi, je sais que nin tun tɛ se ka kɛ a sigilen ɲɛna. O de la kunun, il fallait que je m'adresse à l'État malien et ils nous ont écoutés parce que il y avait des anomalies. I b'a dɔn, ni baarakɛla kolon b'i bolo, a b'i tɔgɔ tiɲɛ. Ne bala lamɛnbagaw, président b'anw bolo, wallahi, Ala ta bɔlen a kɔ a la, Assimi bɛ taga n'a ye an seyɔrɔ la, a bɛɛ n'Ala n'a kɛra ci. I b'a dɔn mun na ne b'a dɔn k'a bɛ taga n'a ye an seyɔrɔ la? Parce que il écoute les Maliens, il nous écoute. Ne bala lamɛnbagaw, Air France se réjouissait déjà de pouvoir reprendre ses vols vers le Mali à partir du 13 octobre. An bɛ kuma la kunun ni heure in na, Air France kɔntannen ba don f'u bɛ maraba yasa dɔn ko olu bɛna u ka voyage daminɛ entre le Mali et la France après d'avoir laissé le Mali en vol quatre fois. Aw hakili b'a la, don min na Abdoulaye Diop, son excellence, a bɛ bɔ don min na ka kuma maliyɛndenw fɛ ko Faransi ye molobaliya sugu min kɛ anw na, a don fo Abdoulaye Diop i fa hinɛ b'i minɛ. A don a y'a fɔ, n bɛ se k'a kuma, a y'i kanto ko Faransi ka ko k'a dama tɛmɛna, k'u tɛ an bonya, u ka sira t'an na, u bɛ wuli tuma tuma u jɛ dɔrɔn ka bɔ ka manakan fɔ an ɲɛna, ko cette fois-ci u filɛ k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ. A don, Ala de ye seere ye, Abdoulaye Diop a hinɛ de ne minɛ. A bɛn Ala cɛ, étant un leader, Abdoulaye Diop hinɛ de ne minɛ quand je vis ce monsieur en train de s'exprimer comme ça, de cette manière, à sa population. Vraiment, il me faisait pitié. Donc ne ye dusu ta n'o de ye. Ne bolo, ne ka ministre ka lamaloya nin cogo la, étant ministre d'affaires d'étranger, hali Faransi t'a bonya ka nin fɔ a ɲɛna. A don a bɔra ka maliyɛndenw fese k'a fɔ maliyɛndenw na maloyali min dara Mali kan. Ne dan tɛ ne n'o bɛ si, ne n'o bɛ sa. Parce que hadamaden, i b'a dɔn ko saya, c'est à dire saya ka fisa ni malo ye. Ɔn, donc ni ko kɛra ni a t'an ka jamana arranger, an minnu ka baara ye chronique ye, on doit pouvoir les communiquer très éloquemment. O de y'an ka baara ye, o de k'an ka mako a kan. Donc quand Faransi kelen ka fɛn publier, ne dan tɛ kunun ni heure la, n ye n da maga la. Sɔgɔmada in na fɛnɛ bi, yanni n ka bɔ n ka so kɔnɔ, n ye n da maga la. Et l'État nous a répondu parce qu'il nous écoute. Ne bala lamɛnbagaw, Faransi bɛ ka a ka avion, a ka voyage préparation min kɛ, ka voyage et fêteli min kɛ, au moment que Faransi bɛ k'o fêter, Mali bɔra ka Faransi datugulan to a kɔnɔ. Oui, quand le moment donc que la France se réjouissait de reprendre ses vols vers le Mali 3 jours par semaine, la décision a été annulée car l'accord avait été donné sans consultation avec hiérarchie. Eh, la ilaha illallah, c'est pas la peine. Eh, Allah, Mali, Malien den kulo jalen don sa. Eh, mais Malien den kulo jalen don. A fɔra aw ɲɛna ko changement bɛ jamana kɔnɔna la. A fɔra aw ɲɛna ko président b'an kunna k'a tɛ kulonkɛ la. A fɔra aw ɲɛna ko président b'an kunna ko mɔgɔ teri tɛ. A fɔra aw ɲɛna ko président b'an kunna k'a bɛ a y'a si de falen jamana in jɔli la. A fɔra aw ɲɛna ko a tɛ dɔn kɛ ni misigi man d'a ye, wa a t'a fari siɲɛ na t'a ŋɛɲɛ. Ne y'a fɔ aw ɲɛna, n ko a ye sabali, n ko nin nana dugu jɔ de kama. Il faut changer vos comportements. Les Maliens doivent changer leur comportement. Mali kɔrɔ min ka d'aw ye, a tɛna na tuguni. Mali kɔrɔ min ka d'aw ye, a fagara k'a su don. Donc il faut commencer à vous adapter. La nostalgie du Mali qui nous a rendu des hommes médiocres ne va plus se répéter. Voilà, que cela soit très clair. Au Mali, ça va pas se répéter, hein. Donc c'est très très important et que certaines Maliennes se adaptent au problème de Boudalain. Ne bala la mɔgɔw, mun de kɛra? Masa min ye Ala ye, mɔgɔ dɔ de y'i tu i yɛrɛ ma. Un affaire d'État, un affaire d'État, jamana ka problème, mɔgɔ dɔ de y'i tu i yɛrɛ ma a ka baarayɔrɔ la, a sigilen marama sumalen, un certain Drissa Kone, ka taa décision ta à la place de l'État a kelen. Eh cɛ, la ilaha illallah. Mais an ka jamana in, la ilaha illallah. Eh non, on a des travail à faire. Subhanallah, azubillahi minash shaitan rajim. Une affaire d'État, comment ça peut-être que quelqu'un de haut cadre, comme quelqu'un comme moi, nous tous on sait que quand on prend des décisions, on doit, cette niveau décision, t'as niveau patron là, il bɛ patron de labɔ a kalama. I kan i ka patron labɔ a kalama. Ça, c'est tout à fait de l'art de l'hiérarchie. I t'i ka patron labɔ a kalama ko parce que i se ka décision ta i yɛrɛ ye. I bɛ ka patron labɔ a kalama de. O la, ni erreur in bɛ yen, a bɛ se k'a corriger. O la, hali ni problème bɔra la, patron bɛ se k'i défense i kan. Quand tu prends des décisions, il faut faire avertir votre patron. Ne ka baarayɔrɔ la yan, ne ka mɔgɔw, yan'u ka décision ta, u b'a fɔ ko bon patron, n bɛ fɛ i ka bɔ a kalama, n bɛna nin kɛ, n bɛna nin kɛ, n bɛ fɛ i ka bɔ a kalama, mɔgɔ kana na ka n'a f'i ye, i kana mɛn ne yɛrɛ da. O ye bonya de ye. Ça, c'est du respect. On appelle ça les fondamentaux de leadership. Ça, c'est les fondamentaux de leadership. C'est-à-dire, jama ɲɛmɔgɔ la duguma dugumani a daminɛ o de ye quoi. Parce que yanni i ka kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye, i bɛ bɔ place dɔ de la. I bɛ bɔ place min na, i bɛ jama ɲɛmɔgɔya bɛɛ faamuya, parce que e b'i yɛrɛ bila sisan tuma min na e yɛrɛ tun bɛ duguma, est ce que ni dɔ tun ye décision ta n'a ma sara e la, est ce que a tun bɛ diya e ye? Non, a tun tɛ diya i ye. Donc n'i kɛra patron ye, e b'o kelen de répliquer i yɛrɛ ka sariya kɔnɔna la. Mais on ne prend jamais certaines décisions sans faire savoir votre hiérarchie, surtout une affaire d'État. A tɛ kɛ hali baara yɔrɔ gansan na, kuma to jamana kɔnɔ. Mes chers compatriotes, Mali kɔnɔna la, qu'est-ce qui vient de se passer? La décision a été annulée car l'accord avait été donné sans consultation avec la hiérarchie. Dans la foulée, le directeur général de l'Agence nationale de l'aviation civile malienne, le colonel Drissa Kone, a été limogé. Masa min Ala ye, colonel Drissa Kone, Air France ye ale de contacter. Air France kelen ka colonel Drissa Kone contacter. Masa min Ala ye, Drissa Kone de y'i tu yɛrɛ ma ka taa jamana la maloyara ko min na, siɲɛ kelen tɛ, siɲɛ fila tɛ, siɲɛ saba, ka taga affaire d'État, a kelen bɛ to o décision ta anw ka jamana kɔnɔ sans avoir le moins de respect à l'État malien, sans avoir moins de respect à l'État malien. Est-ce que e bɛ se k'a bila i kunna cogo jumɛn ko nin bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ? Est-ce que e k'o sigi ka miiri naba ye, hali nin tɛ kɛ mɔgɔ ka du kɔnɔ? A bɛ komi du kɔnɔ, problème dɔ ka na i ka du kɔnɔ kabini i denmuso furu, ou bien hɛrɛ ko i denmuso bɛna furu i ka du kɔnɔ. O denmuso min n'a bɛna furu, cɛ min kunna ni woro ye, dutigi ko ko den tɛ di o worotigi ma, ko a tɛ fɛ a den ka furu o ma. O kɔfɛ, siɲɛ joli joli dutigi ko k'a den tɛ furu. O kɔfɛ, woro bɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma tuguni ko ka na o den kelen nɔfɛ. O mɔgɔ kelen, tɔntɔn dɔ sigilen bɛ to dɔrɔn k'o décision ta ka sɔrɔ a ma dutigi voir. E ni Ala la kira cɛ, bolo b'a la, a bɛ tɛmɛ o kan an ka jamana kɔnɔ, an ka culture la. Quelque chose qui a été une affaire d'État, quand le Mali a été giflé devant le monde, a don malien den joli sara mun kun ka taa ka opération kɛ Faransi? A don business joli tiɲɛna Mali kɔnɔ minnu kun ka t'u ka business kɛ Faransi? A don vol joli annulé la minnu kun ka t'u ka vol kɛ Faransi? Aw hakili b'a la, a tile fila la, malien dɔw yɛrɛ bɔra ka propagande créer, ne yɛrɛ dante bɔra k'olu gosi, minnu ko k'olu olu ka baaraw bɛna tiɲɛ Faransi, olu bɛna kɛ cogo jumɛn? Olu, ne yɛrɛ bɔra ka so sigi olu kan k'a fɔ n ko ni jamana bɛ kɛlɛ la, i b'i ka jamana de supporter. N ko vol dante Air France, ne yɛrɛ dante o kɛlɛ kɛ. O maloya de tun bɛ ne la sɔgɔmada in na, o maloya de tun bɛ ne la. Mais ne y'a dɔn k'a fɔ n ko ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw, ne dɔgɔninw, n'u ye nin décision ta, vraiment, ça, je ne pouvais pas me taire. Donc ne bala lamɛnbagaw, nin b'a yira la k'a fɔ ɲɛna pourquoi on doit rester toujours dans, c'est-à-dire on doit rester toujours concentré pour faire notre travail. An minnu bɛ chronique kɛ, devoir ba de b'an bolo. Il faut que an ka concentrer toujours an ka baara kan. Ni an kun ma bɔ k'an da don nin na surɔ, n'an kun ma bɔ ka kule nin kuma in na surɔ, wallahi billahi lezi, président n'a nɔfɛ mɔgɔw kun t'a mɛn. la manière dont ils ont entendu. Parce que ne bɛ Assimi mun supporter, o la n ye n kanto n ko cette décision devrait passer devant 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 et CNT. Ne ma nin kuma fɔ aw ye sɔgɔmada in na, a ye taa n ka sɔgɔmada in na vidéo lajɛ. Ala de ye seere ye. C'est les affaires d'État. Youssouf Traoré, Assimi de décision ta, a décision de ta diɲɛ kɔnɔ, a kɛra bɛɛ ɲɛna. Les trois principes du Mali: on ne manquera jamais aux Maliens, on va respecter les décisions prises par les Maliens et on doit respecter les partenariats que le Mali a pris. Et toute décision que le Mali prendra, tu dois le supporter. Si tu ne supportes pas, il faut foutre le baleka. Ni Assimi ka décision de devant Dieu et le monde. A mana taa dugu dugu la, a b'a fɔ. E masa min ye Ala ye, Malien den dɔ bɛ i tɛ i yɛrɛ ma k'i bɛ taa anw ka président dɔgɔya. An b'a dɔn Malien den karo ka gɛlɛn. Vous voyez comment le Malien peut être impoli, avec tout le respect. Hein? Un colonel Drissa Kone. Un colonel. Comment tu pouvais faire quelque chose comme ça? Comment vous pouvez oser de prendre décision à la place de l'État sans avertir qui que ce soit, sans avertir l'hierarchie? Donc, Maliens, nin b'a yira k'a fɔ ɲɛna ko biɲɛ kelen ɲɛnana sen dalen biɲɛ kan, o biɲɛ tɛ ye fɔ ka diɲɛ wuli. Ne nin ye jamana mɔgɔ minnu kan ka, mɔgɔ minnu kan ka kɛ, mɔgɔ minnu bɛ jama ɲɛmɔgɔ la jamana kɔnɔ, ne n'olu ye décision sugu ta jamana kɔnɔ, o b'a yira k'a fɔ ko bɛnbɛnbɛn sugu min bɛ Assimi Goïta n'a nɔfɛ mɔgɔw kan, Ala de b'a dɔn, Ala de b'u kanda, wallahi, Ala de b'u kanda. Nin ye janfa de ye. Ni Malien ma bɔ janfa la, ni Malien ma bɔ ɲɛngoya la, ni Malien ma bɔ besenkɔnɔtiya la, hali sɔgɔmada in ne ye nin fɔ aw ɲɛna. Ne ko aw ma n ko kɛlɛ min filɛ nin ka kɛ Israël avec Palestine, n ko nin bɛɛ kan ka kɛ kangarida ye anw Malienw ma, ka kɛ fa kelen ba kelen. Ne m'a fɔ sɔgɔmada in na, n tɛ halala ye. Donc a ye nin ye, nin ye janfa de ye, nin ye janfa ka baara de ye, a tolila de, a malola de. Il voulait saboter Assimi Goïta. Parce que nous, les fɔ ɲɛna, n ko ne bɛ tɛ ka président supporter n kunfɛ, ne bɛ k'a supporter parce que je crois à sa personne. Je crois à Malick Diaw. Ne bɛ ninnu supporter parce que n dalen de d'u la. Ne fa de ko n ma, n fa ko ko Assimi, ko ni hadamaden bɛ se ka kɛ mɔgɔninfin jɛlen, i n'a fɔ ko fini jɛ, i n'a fɔ ko papier jɛman, ko n'i bɛ k'a ɲini, ko Assimi Goïta, ko a sɔn de b'a la. I faamuya? Malick Diaw, je le respecte parce que mun de la, mɔgɔw tɛ mun dɔn, n bɛna fɔ aw ɲɛna. Malick Diaw bɛ taa front na tuma bɛɛ. Malick Diaw kana la y'a ka bazɛn na tan. Malick Diaw bɛ kɛ tenue na front na tuma bɛɛ. Chaque fois a bɛ mun, a bɛ i bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ, Malick Diaw b'a kɛ tuma bɛɛ. Je vous jure. A t'a yɛrɛ publicité de kɛ. Il ne fait pas. Donc ne bɛ ka ninnu supporter kun min na, ne de b'a dɔn, parce que n b'a dɔn k'a fɔ n ko u tɛna Mali tɔnɔmada mɔgɔ si ye. Il faut pas que Malienw ka yira ko dɔ kɔ. Les Assimi et ses compatriotes, ils ont plus à perdre que nous tous. Parce que anw b'a fɔ ko vive vive baba, olu ka diɲɛlatigɛ de b'a la. U bɛ taga min? Où ils vont aller? Tagayɔrɔ t'olu la o. C'est des hommes mariés avec des enfants. Et ils ont leur famille. Tagayɔrɔ t'u la o. Donc, ni nin décision sugu taara, il faut k'an ka bɔ k'a kuma fɔ de. An b'a fɔ de, président k'a mɛn. Faransi ka avion tɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ tuguni. N ka cɛ, hali n'an bɛ nɔgɔso de boli ka voyager na, an b'o de kɛ. C'est à dire Mali ni Faransi cɛ, c'est fini. An tɛ se, an ni Faransi ka kɛ ɲɔgɔn mɔgɔ ye tuguni fo ka diɲɛ wuli. C'est fini. Parce que pour que yira k'a fɔ k'an ni Faransi ka kɛ ɲɔgɔn mɔgɔ ye, ne y'a fɔ aw ɲɛna, Faransi bɛ ka ko wɛrɛ kɛ a ka jugu ni nin bɛɛ ye. N ko aménagement filɛ nin ye ka bɔ camp na k'a sɔrɔ date ma se. L'aménagement vient de quitter le camp avant la date. La date que l'aménagement devrait quitter, ni break news, il y a une sɔrɔ bi de. L'aménagement était prévu de quitter le camp 2, camp numéro 2. Aménagement kan ka bɔ yen le novembre, le 15 novembre. Nous sommes en octobre. Aménagement ka date par rapport à les agréments entre l'aménagement et le Mali. Parce que quand camp ninnu bɛ libéré. Mais leurs objectifs, quand nous libéré, c'est tout ça fait, c'est tout est basé sur logistique. Mais tellement que aménagement, ce qui est la France, il veut saboter notre pays, ou bien l'aménagement filɛ bi ka camp 2, ils ont quitté le camp 2 aujourd'hui, u ye camp 2 bila bi. Alors que camp 2 bilalen, an ka Batfort mɔgɔ minnu bɛ yen, Batfort mɔgɔw, marifa t'olu bolo parce que olu ni aménagement de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc aménagement filɛ nin ye ka camp 2 bila bi. Donc Batfort obligera ka camp bila u nɔfɛ parce que les Batfort ne sont pas armés, olu dabɔlen b'o kama. Pourquoi? Pour que et CMA mɔgɔw bɛ se ka taa camp occuper cogo min na. Donc MINUSMA u ka stratégie kura ye mun de ye? C'est de quitter les camps avant la date que l'ONU les a donnés pour que le Mali puisse se préparer pour reprendre les camps. Donc u bɛ ka camp bila pour saboter notre pays, pour que CMA mɔgɔw bɛ se ka taa camp ninnu occuper cogo min na. Donc en faisant ça, donc ils vont créer du sabotage avec notre transition. Donc o nin bɛɛ ye Faransi ka baara de ye. Donc e bɛ se k'i tu yɛrɛ ma cogo di? An b'o o logistique kɔnɔna la cogo min na k'i bɛ Air France lasegin ka na an ka jamana kɔnɔ. Ni Air France nana an ka jamana kɔnɔ, u ni fɛn min bɛna don, e b'a dɔn wa? Mɔgɔ t'a dɔn, Ala de b'a dɔn. La France est capable ka bombe don Air France la, k'a bombarder an ka aéroport la, ça ne dit absolument rien. Mɔgɔ minnu y'an ka bateau bombarder olu na, mɔgɔ joli tun bɛ bateau kɔnɔ, Ala de b'a da dɔn. Ka aéroport ci, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, o bɛ mun de kɛ France la? Rien, ça ne coûte rien. Nous et la France, c'est fini. An ye mun kɛ France la? Faransi la maloyali min kɛra anw fɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fo ka diɲɛ wuli, Faransi ta anw to yen. An ni Faransi bɛ kɛlɛ la fo yomalikiyama. An ni Faransi bɛ komi Palestine ni Israël. Que cela soit très clair. Donc i b'i tu yɛrɛ ma cogo jumɛn? Un colonel de l'État malien, comment vous pouvez oser de prendre des décisions banales comme ça pour saboter notre leadership? Pourquoi? Pourquoi vous êtes autant jaloux? Pourquoi vous êtes autant jaloux? Munna malien ka jugu? Munna malien bɛ hasida k'a malien ɲɔgɔn na? Pourquoi malien tɛ fɛ ka malien ɲɔgɔn ye ka taga ɲɛ? Qu'est-ce qui empêche les Maliens de supporter Assimi Goïta? Qu'est-ce que Assimi vous a fait? Assimi mun de ka aw la? A ye mun de ka aw la? Aw bolo k'a ka wusa n'a ye président la, aw tɛna kɛ président. Assimi de bɛ taga n'anw ye. Assimi tɛ taga yɔrɔ si, Assimi tɛ taga yɔrɔ si, Maliki Diaw tɛ taa yɔrɔ si. Ninnu de y'anw ka jama ɲɛmɔgɔ ye. Choguel tɛ taa yɔrɔ si fo Ala ka latigɛ. Ninnu si tɛ taa yɔrɔ si. Anw de ye décision ta, anw maliyɛnw, an bɛ ninnu de kɔ. An mago tɛ mɔgɔ si ka stratégie la, an mago tɛ mɔgɔ si ka idée la, an mago tɛ mɔgɔ si ka kebiyali la. On ne veut pas. Voilà ce que nous on veut. Voilà des gens qui on veut qui nous amènent au sommet. Donc nin yɔrɔ in na, ka yira u bɛɛ la k'a fɔ comment l'heure est grave. Nos dirigeants sont entourés par des ennemis. C'est des Maliens, il faut pas aller chasser très loin. O de la n bɛna mun fɔ président n'a nɔfɛ mɔgɔw ɲɛna? U k'u jija u ka Kidali ko in, u k'a datugulan cu a kɔnɔ. An tɛ se ka Kidali ko in se ka a date min kun prévu don, an ka bɔ a ma. Il faut aller prendre Kidal, an ka bɔ k'a date officialiser, parce que MINUSMA bɛ ka janfa kura min labɛn nin tan, on ne peut plus perdre du temps, parce que ça, ce n'était pas prévu. Et ça, je tiens à me dire, hein, janfa min kɛra bi, ce n'était pas prévu. Nin ye janfaba de ye. Il faut pas qu'il y ait un nin ko ta nin kulonkɛ ye. Donc l'État doit reconsidérer les stratégies de Kidal. Sadio Kamara, il bɛ jija camp 2, an ka taga occuper, an ka MINUSMA gɛn avant la date. On ne peut plus attendre décembre. Parce que quand on attend le décembre, qu'est-ce qui mun de bɛna kɛ? MINUSMA va saboter toutes les stratégies. Parce que c'est ça, MINUSMA qui vient de violer l'accord. Donc il y a un accord, ça va violer. Ils n'ont pas respecté la souveraineté des Maliens. Parce qu'a fɔra de ko novembre le 15, camp 2 tun bɛ libéré. La MINUSMA ne devrait pas quitter avant novembre le 15. Il vient de quitter le camp 2 sans avertir l'État malien. Pour que et terroristes bɛ ka taa sigi camp kɔnɔ cogo min na ka camp occupé. Donc ils vont essayer de faire ça à beaucoup de lieux. Donc moi je crois que et nin kelen, cela doit donner le raison à l'État malien. Ne faamu ka se ka nin décision ta très rapidement, ka MINUSMA gɛn avant la date. N'o ma kɛ dɔrɔn, ils vont nous saboter et ça va être très grave. Ça, il faut écrire ça a y'o sɛbɛn. Donc MINUSMA must exist before the date. Les casques bleus ont quitté aujourd'hui sans la date, avant la date. This is for CMA strategy pour la MINUSMA. Ça, c'est stratégie de la MINUSMA pour CMA. Pour que CMA ka taa n ka camp occupé. Donc camp 2 bɛ an bɛ kuma la heure min na, mɔgɔ si tɛ camp 2 kɔnɔna la. La MINUSMA ye camp 2 bila. An ka Batfor mɔgɔw, olu taar'u nɔfɛ parce qu'ils sont obligés. Tu ne peux pas les accuser. Parce que marifa t'u bolo. Ils sont pas préparés pour ça. Donc nin yɔrɔ in na, an b'a fɔ ko vive l'armée malienne. Batfor mɔgɔw, an ka dugawu b'aw ye. Mais nin ye Ala ka baara de ye. Il y a Dieu dans ça. Ala de bɛ nin ko in na. Ala de bɛ nin ko in na. Donc i bɛna ye k'a fɔ ni Ala ma foyi kɛ, Et Kidal bɛ sɔn ka occuper et AMISMA bɛ sɔn ka bɔ joona avant décembre, parce que u bɔra ka nin violation min kɛ, nin kɛra bi de. An bɛ état makɔnɔ, u bɛna mun fɔ nin ko in na à l'aide des infos pertinentes. Moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Ne bala lamɛnbagaw, qui pouvait imaginer qu'un colonel du Mali peut prendre des décisions comme ça au nom de l'État, après d'avoir voir que le Mali a été humilié plus de 3 fois? Chaque mɔgɔ mɔgɔ n'i ye jama mara ka tɛmɛ mɔgɔ fila kan, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin kun man kan kɛ. O de la ne dabali banna. Ne ko nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn? Comment la transition peut prendre ce genre de décision? Sɔgɔmada in na, e Fatumata Jawara ye ne wele, a ko ko Dante, ko nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn? Ne ma se k'ale sunɔgɔ. Ne ko Fatumata, n ko ne yɛrɛ ma se ka sunɔgɔ. I faamuya? Nous sommes en révolution, nous ne sommes pas là pour s'amuser. Mɔgɔ tɛna Mali jɔ anw ye han, anw yɛrɛ dɔrɔn de bɛna Mali jɔ. Donc nin yɔrɔ in de la, i bɛna dɔn k'a fɔ ko Assimi tɛ kulonkɛ la mɔgɔ fɛ. Donc il a démogé et colonel Idrissa Kone. Colonel Idrissa Kone, il a été démogé. Et je crois qu'il sera emprisonné aussi. Parce qu'il est crime de l'État. Il a humilié, ça c'est crédit, ça c'est l'attaque au crédit de l'État malien. La justice va faire leur travail. Mais le président Mouké a été démogé. Il m'a président ne m'a fait démoger. Quand quelqu'un joue les bêtises, il faut les frapper à leur paquet. Ni mɔgɔ ye molobala kɛ dɔrɔn, i b'a gosi a posi de la. Président bɛ Dante lamɛn dɛ. Non, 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 il m'écoute, hein. Non, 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 président bɛ ne lamɛn dɛ. Ok, attends, il y a quelqu'un ici, on va bloquer cette personne très rapidement. Ale bɛ bɔ an ka fɛn na, donc an b'ale bloquer. Donc ale bɔra yen. Donc an bolo heure min na, et monsieur Kone a été renvoyé. Il a été démogé. Donc monsieur Kone, ale démogera, ale tɛ baara kɛ tuguni. Donc an bɛna ko ta sisan ka di justice ma pour vraiment et attaque au crédit de l'État. Parce que État ye décision dɔ de ta, ale kelen y'a bɔ a yɛrɛ la, décision min qui est étatique. Ce n'est pas suffisant d'être seulement émogé. Parce qu'il sait ce qu'il faisait. Il a fait respect. Manque de respect qu'il a vers Assimi Goïta, vers nos hiérarchies, il va payer le prix. Manque de respect qu'il a vers nous, la population lambda, il va payer le prix. Donc, Maliens, an minnu ka baara ye chronique ye, ni a ye ko ye mun man ɲi, a bɛ bɔ k'a fɔ avec respect et avec vos preuves. Vous êtes écoutés par les autorités du Mali. Du Mali. Nous sommes, ne ne kuma bɔ ka nin kuma in kɛ. Ne ne kuma bɔ ka nin kuma in kɛ. I kun b'a ye k'a fɔ a ko kun tɛ taa yɔrɔ jan. A bɔra de, Mali bɔra dɔ ɲininka ko qu'est-ce qu'il a fait? Parce que a bɛ komi ale donna show la kɔfɛ de. I b'a dɔn marakaw olu bɛ don show la, show daminɛlen de. Donc a ye mun de kɛ? A ye mun de kɛ? C'est-à-dire jamana de ko, Faransi de ko k'a tɛna Mali kɔnɔ tuguni. Faransi kelen k'a fɔ k'a tɛna Mali kɔnɔ tuguni. Ça a coûté l'État malien beaucoup de dommages. Faransi siɲɛ fɔlɔ kun tɛ, Faransi siɲɛ filanan kun tɛ, Faransi siɲɛ sabanan nin ye, a bɛ wuli a yɛrɛ ma dɔrɔn, i n'a fɔ ko kirikirimasiyɛn bɛ mɔgɔ min na. Donc o kelen de sisan, Faransi tila k'a fɔ tuguni k'ale bɛ segin ka na Mali kɔnɔ. Faransi kelen k'a bɛ segin ka na Mali kɔnɔ. Au lieu que Faransi ka baara kɛ avec l'État à l'État, c'est pas ce que la France a fait. Faransi ye baara kɛ ni jɔn ye? Faransi ye baara kɛ avec Général Kone. Général Kone, Faransi kelen k'ale contacter, au lieu que a k'a fɔ ko k'a bɛ a bɛ a bɛ ministre des Affaires étrangères wele ka tila ka ministre des Transports et contacter, Général Kone m'o kɛ dɛ. Général Kone, masa min ye Ala ye, a taara décision ta a kelen ye ka accord di Faransi ma ko Faransi bɛ se ka a ka vol reprendre Mali kɔnɔ sans et sans voir sans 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 suivre les procédures étatiques. Donc de ce fait, Général Kone, il n'a pas de respect vers l'hiérarchie malienne. Il n'a pas de respect vers l'État malien qu'il a doté, monsieur colonel Kone, qu'il a doté d'être colonel. Donc il a été démogé. Ça c'est la première, ça c'est la première étape D. Donc deuxième étape, il sera obligé de répondre devant la justice malienne. Parce que c'est ça. Nous, il faut assumer la fois passée. On est mɔgɔ min ye molobala kala, a k'o gɛn fɔlɔ. N'a y'o gɛn, a ka tribunal to a ka baara kɛ. Parce que molobala ba min bɛ jamana in kɔnɔ, ne y'a fɔ n ko Mali ko, n ko molobala de don. N'i y'a ye u bɛ nin kɛ, dɔ de b'u poche kɔnɔ. N'i y'u gosi poche kɔnɔna la, u k'u ka nasɔngɔ bɔ yɔrɔ ɲinili daminɛ sisan, i bɛna dɔn k'a fɔ ko bɛɛ b'i tilen. O ye ça, c'est le système américain, o bɛ marcher. Ça marche partout. Ça marche partout. Donc an b'o la heure min na, ministre des Transports ye décret bɔ. Ale y'i kanto, le communiqué numéro 06. Le ministre des Transports et des Infrastructures informe l'opinion publique nationale et internationales que l'autorité aéronautique nationale du Mali examine présentement la demande de reprise des vols formulée par la campagne aérienne Air France, par la compagnie aérienne Air France. Donc, il va déterminer, et tellement que M. Kone a été mɔgɔ bonya, ala ma ministre des Transports, a ma Jamanatu, ala ma kuma Jamanatu fɛ. Non, Jamanatu tɛ, Madina. Ala ma l'épervier ci Madina la. L'épervier a ma ci Madina la. A k'i n'a fɔ ko Madina tɛ ministre ye. E ma dɔn, e ma dɔn M. Kone jamana. M. Kone, i jo tɛ na dɛ. Toi étant un porteur d'uniforme. Tellement ne ye Air France ka kuma kɛ, u ye n ka page signalé bi, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. U ye n ka page signalé ka nkalon ta ka da n ka page la. Alors que n ma funku la, ma jɛku la. Donc n b'an sara maliyɛnw na, a ye kɛrɛ bila. Parce que ne bɛ kɛlɛ min na, kɛlɛ in, n ka cɛ, u bɛ ko sugu bɛɛ kɛ, parce que n lamɛnnen don, u bɛ ko sugu bɛɛ kɛ walasa n ka lamɛnni ka dabila. Wallahi bilahi les n ka page signalé la. E bɛ se k'a faamu cogo jumɛn? Transport, il y a l'affaire de l'étatique, il y a l'affaire du transport, il y a un ministre de transport au Mali. Monsieur Kone a eu l'audace de prendre des décisions sans avertir madame la ministre. Eh, tiens, monsieur Kone, tiens, toi étant un corps, un porteur d'uniforme, quelqu'un qui doit être discipliné, comment vous pouvez prendre ces genres de décisions, mon frère? Eh, tiens, il faut pas humilier. Tu peux pas être un colonel. Vous êtes colonel comme Assimi Goïta. Avec toutes ces éducations. Pendant toute votre vie, on vous a appris la hiérarchie. Il faut pas être jaloux de ce niveau, monsieur. S'il vous plaît, il faut cesser. Il faut cesser. Malien, mun de la ɲɛngoya ka di malien? Pourquoi le Malien est égoïste? Mun de la Malien est ɲɛngo ye? Ne bɛ fɛ k'a dɔn a k'aw a Ala kama k'a fɔ ɲɛna. Pourquoi le Malien est autant égoïste? Mun de ye Malien kɛ ɲɛngo ye quoi? Mun a kɛ Ala na kira kama k'a fɔ ɲɛna. J'aimerais savoir mun la hadamaden bɛ hadamaden ɲɔgɔn juguya. Pourquoi hadamaden bɛ hadamaden ɲɔgɔn kɔniya? Dɔ ka kɛ Ala na kira kama i k'a fɔ ɲɛna. Pourquoi? Ala ye mɔgɔw dan a m'u kɛ kelen ye. Bolodenkɔni duuru a si ni si tɛ kelen ye. Nin ye ɲɛngoya de ye. Ça, c'est pour saboter notre transition. Nin ye hasidiya de ye. Ni hadamaden ka hasidiya walala, a bɛ kɛ tan de. E maliyɛnw, a tɛ juguya dabila. Juguya man di Ala ye. Mɔgɔ, tu n'as pas à être égoïste. Il faut travailler. I bɛ baara de kɛ. N'i ye baara kɛ, sɔrɔ ye Ala ta de ye. Mɔgɔw ka sɔrɔ tɛ kelen ye. I n'a fɔ ko Ala ye yiriw dan, dɔ ka jan, dɔ ka surun. A ye mɔgɔ dɔw dan, dɔ ka jan, dɔ ka surun. O bɛ cogo min na, o ye sɔrɔ fɛnɛ bɛ ten de. Mais n'i ye baara kɛ, i b'i dahirimɛ sɔrɔ. Tu n'as pas à être jaloux de quelqu'un. Tu n'as pas à être égoïste de quelqu'un. Ça ne sert à rien. Mun ne bɛ ka ne ye vidéo dɔ lajɛ, tellement que maliyɛn ka ɲɛngoya ka bon. N bɛna kuma dɔ fɔ aw ye, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. A tigi minɛla caméra de la. A tigi minɛla caméra de la. Dɔ de tun bɛ ka du jɔ, a bɛ ka du jɔ. A bɛ ka du de jɔ quoi, walasa n'a ka denba bɛ don du kɔnɔ. Maliyɛn dɔ de taara ka taa dabali don cɛ ka du jukɔrɔ walasa a kana se ka du jɔ. U b'o de kɛ quoi. C'est à dire e t'a jɔ, mɔgɔ min bɛ k'a jɔ ka n'a jɔ. U bɛ taa, u b'o o ɲɛngoya vie sugu de bɛ an ka jamana kɔnɔna la. Mais Asimi bɛna fu siri nin bɛɛ la parce que n ka cɛ décret kura dɔ fana bɔra, n bɛn'o fana fɔ aw ɲɛna. Président tɛ kulonkɛ la dɛ. Ayi ayi ayi, a ye décret kura wɛrɛ bɔ bi. A ye décret kura dɔ bɔ bi, u ye loi, projet de loi taara. Non non non, président ye projet de loi saba de ta bi ou bien fila. Je crois que fila de don. Conseil des ministres la bi, projet de loi fila de taara. Yurugu yurugu ko min Mali la, Asimi bɛna ban pewu. Dugukolo yurugu yurugu ko min Mali la, Asimi ko k'a b'a ban pewu. Ka bin mɔgɔw ka fɛn kan k'a miiri la, Asimi ko k'a bɛ ban Mali la pewu. Hee cɛ, n'o jamana bɛna diya, a bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ, Mali bɛna diya. Eh, ne kɔntannen don, surtout u bɛ bagan minnu ma k'an ka dugukolo minɛ anw na ko parce que an bɛ aventure la. E ni Ala n'a kira cɛ, mɔgɔ ma yɛrɛ da kɔnɔ. Ne jɔlen, kamalenkɔrɔ wɛrɛ jɔlen, e bɛ sɔn k'a fɔ k'e bɛ ne ka dugukolo minɛ la. E ma dɔn Mali ka di. An ka sariya bɔ a la. Ne dante, alhamdulilah rabbil alamina. Ne cɛɲɔgɔn b'a fɔ k'a bɛ ne ka dugukolo minɛ ne la. Ala n'a kira, e ma dɔn tunga tɛ danbe dɔn. Maro tunga tɛ danbe dɔn i fa jamana. Donc ne ni ɲɔgɔnna camanba, o de bɛ ka kɛ Mali la. Asimi ko k'a k'aw kɛ pewu, k'a b'a bɛɛ kalama. Projet de loi fila taara Mali la. Mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye ka bi hadamaden kan, i tɛ bi mɔgɔninfin kan tuguni diɲɛ kɔnɔ fo ka t'i da i kaburu kɔnɔ. Mali kɔni tɛ. N bɛna a bɛ a bɔra journal parlé la, n bɛna d'aw ma. N ka bi show nouvelle de bɛ n bolo fo diɲɛ da. Non, n content don bi dɛ. Non, n content don bi, n content don bi, parce que mun de la, mun de la, mɔgɔ i ka jamana bonya, il faut respecter votre pays. Anw bɛ tugɔ la, an bɛ risque min ta ka vidéo ninnu kɛ, Ala de b'a dɔn. An bɛ se k'an ka contrat perdu, mais foyi tɛ mɔgɔninfin ka jamana sanfɛ. Ne Dante yɛrɛ bɛ risque min ta ka nin vidéo ninnu kɛ, ne de b'a dɔn. Mais guess what? Ne ka risque, ne b'a ta n ka jamana de ye. Américains kulo bɛ ne la o, Américains kulo bɛ ne la, Américains kulo bɛ ne la. I faamuya? Américains kulo bɛ ne la, mɔgɔw kulo bɛ ne la o. Mais n ka jamana de ka di n ye. Ne b'a jigiya fɔ ne ka jamana ka di o cogo la. E bɛ se k'a to cogo jumɛn k'i b'i ka jamana la fiɲɛ ka nin ka kɛ ɲɛngoya ni hasiriya ye? Ni jamana jara, bɛɛ bɛ wari sɔrɔ. Quand le pays est bon, tout le monde va s'enrichir, sauf si tu es fainéant. Place tɛ fainéant bolo diɲɛ fan si. Donc ne bana lamɛnbagaw, ee ministre de jamana tu ko ko Faransi kun kan ka lamɛn lamaga min kɛ ni monsieur Kone y'o décision ta a kelen solennellement. Ɔ jamana ti ko ko k'a fɔ aw ɲɛna ko la demande de reprise des vols formulée par la compagnie aérienne Air France. Par conséquent, les vols d'Air France demeurera suspendus pendant cette procédure d'examen de dossier. Jamana tu ko ko maliyɛndenw k'aw kɛ pewu ko Faransi u ye demande min kɛ ko a ma approuvé, ko ils vont continuer à étudier la demande de la France. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, Faransi bɛ deli de la. Bilayi wa rasulu, bilayi wa rasulu, bilayi wa rasulu, a y'aw jɔ, n bɛ fɛ ka na tuguni, n ka nafolo banna. Bilayi wa rasulu, bilayi wa rasulu, a y'aw jɔ, ni nin tɛ anw tɛ balo. E Faransi, anw de bɛ wari di aw ma. France, c'est nous qui rend la France riche. La France ne nous donne rien. On appelle ça supply et demande. Ça, c'est l'économie un à un. Mun na ne ko aw ma n ko c'est l'Afrique qui est l'avenir? Dɔwɛrɛ tɛ o. Quand on dit que l'Afrique est l'avenir, c'est pas nos ressources minières seulement. L'Afrique est l'avenir parce qu'il y aura 7 milliards de population africaine parmi la population mondiale. O mɔgɔninfin miliyari 7 n'o bɛna sigi Afrique. N'i ye nin dilan Amérique, a tɛ san dans 20 ans. Mais n'i taara kɛ Afrique, a bɛ san. Pourquoi? Parce que la majorité mondiale se retrouvera en Afrique. A y'a faamuya? Afrique ka nafolotigiya baselen tɛ ressources minières kan. O y'a dɔ de ye. Asrif, Hadi Diallo, i ka foli bi yan, mon petit frère. Hadi Diallo, ça c'est un jeune, un petit millionnaire. An ye baro daminɛ il y a 2 ans. N'a ka sɛ mara, a ye sɛ mara daminɛ bi, il est multimillionnaire. Hadi Diallo, i ka foli bi yan, a bɛ ka lamɛn nin heure in na. Ne bɔra lamɛnbagaw, Afrique de ye avenir ye. Parce que anw ka diɲɛ, an jama bɛna cɛ diɲɛ, diɲɛ majorité bɛna k'anw ka jamana kɔnɔna la. Donc téléphone fɛn bɛ ka dilan diɲɛ kɔnɔ bi, a bɛ ka san Chine ni Amérique de. Mais dans 20 ans, ni téléphone a bɛɛ compagnie bɛ taa dayɛlɛ Afrique de, a tɛ dayɛlɛ Amérique. Mun de la? Parce que mɔgɔ minnu bɛna a san, jama 70% diɲɛ kɔnɔ, a sanbaga bɛ bɔ Afrique de. Pourquoi ne b'a fɔ i ka dugukolo san? Dans 20 ans, dugukolo se ka sɔrɔ Mali la tuguni, a tɛ se ka san. I tɛ se k'a san, i tɛ fa yɛrɛ t'i la k'i bɛ taa da ɲininkali kɛ. Dans 20 ans, hadi, e ka foro bɛ kɛ mɔgɔw sigiyɔrɔ ye. Dans 20 ans, hadi, ne ka foro bɛ kɛ hadamadenw sigiyɔrɔ ye, u tɛ se ka place yɛrɛ sɔrɔ yen. N'an y'an ka jamana minɛ ka ɲa, n'an ka infrastructure kɛ ka ɲa, n'an y'an concentré an ka jamana kan, i b'a fɔ Asimi bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ, an b'a dɛmɛ de. Ni fili bɛ yɔrɔ min na, an bɛ bɔ k'a fɔ. Donc Madina ko k'u bɛ ka Faransi ka demande, k'u bɛ ka a jateminɛ fɔlɔ ko n'u bɛ se k'a approuver. Madina, son excellence, o ne y'a f'i ye n k'i ko ka di ne ye kosɛbɛ. I ne ba yɛrɛ bɔlen don kosɛbɛ, Ala ka hinɛ mama la, mais mama cɛ ka ɲi n'i ye dɔɔni quoi, i ye n faamuya? Mais non, mais tu ressembles trop à ma maman vraiment. N'i ye tuma o tuma, tu me fais rappeler de ma maman, mais a cɛ ka ɲi n'i ye, ne ba kun cɛ ka ɲi n'i ye dɔɔni. Mais non, avec toute sincérité, nous sommes très fiers de vous. Madame, madame la ministre, mais an bɛ mun f'i ɲɛna, review in, a bila poubelle la. Il faut mettre dans la poubelle. On ne veut pas Air France au Mali, on n'a pas besoin. An y'a mɛn k'a fɔ ko avion, an y'o, ne yɛrɛ y'o commentaire kɛ yan ko avion 20 wa 22 bɛna bɔ Russie la ka na, an ka taga n'o o chemin ye. On n'a pas besoin de l'Air France. On ne veut rien avoir avec la France, madame, madame la ministre. On est bon. L'élimination que la France nous a fait subir est suffisante. Ni bɛ se k'o k'anw ye, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Et je sais que vous allez prendre ça. Yɔrɔ in na, n bɛ n profiter ka Maliki Diaw fo, l'homme de front. Awɔ, je dis bien l'homme de front. A bɛ Maliki Diaw ye bazɛn na, n ka cɛ, a bɛ si, a bɛ si a ka éléments kɛrɛfɛ de sanfɛ legelege la. Donc ko avion 35 de bɛ na, les 35. Donc on n'a pas besoin. Air France, bye bye. France, je vais dire à la population française, le Mali ne veut rien avoir avec la France encore. On ne veut rien avoir avec la France. Tous vos compagnies qui sont au Mali seront rapatriées du Mali, comme le Niger est en train de rapatrier les soldats français à l'heure dont je vous parle. Le Mali et la France, c'est le divorce total. Nous, les Maliens, on ne veut rien avoir avec la France. C'est fini. La France, tant mieux, et tant mieux pour le Mali. C'est-à-dire la nostalgie et l'expérience qu'on a vécue ensemble pendant 8 siècles est suffisante. Et si un Malien dit que nous ne sommes pas anti-français, ce Malien, c'est un menteur. Les Maliens ne détestent pas seulement la politique française. Le Malien déteste la France. On ne veut pas la France. C'est moi qui le dis. Si un Malien dit que nous ne sommes pas contre la France, nous sommes contre votre politique, ce Malien est en train d'être modeste. Ce Malien est en train d'être modeste avec ses mots. Comme moi, je suis un Américain, je n'ai pas d'être modeste avec mes mots. Le Malien déteste la France. On ne veut rien avoir avec la France. Ce que nous on a subi avec la France, c'est suffisant. C'est suffisant. On ne veut rien. On ne veut pas Air France chez nous, pas seulement Air France. Bientôt, tous les compagnies françaises qui sont dans mon pays, on va les annuler. On ne veut rien avoir avec la France. Donc, voilà, ministre bɔra k'a fɔ ko o de bɛ yen. Donc, le ministre des Transports et des Infrastructures réitère son engagement à défendre la souveraineté du Mali conformément aux trois principes édictés par son Excellence, le colonel Assimi Goïta Simo Dakantigi Dante Klendoroni, le chef de l'État, à savoir le respect de souveraineté du Mali, le respect des choix stratégiques et des partenariats auprès par le Mali et la reprise en compte des intérêts vitaux du peuple malien dans toutes les décisions. Eh, madame le ministre, il y a détourné un avec les trois principes. Un coup sec, Ali Fomba, Ali Foula. Un coup sec. Donc, ne balana mebagaw, ni ne ni ne ne bɛ ka leader minnu supporter. Voilà les leaders que je supporte. Voilà pourquoi nous, on fait les chroniques. Ni ne kun ye makuni ka mun kɛra kunun. A fu kun b'an ta. Fu kun y'an ta. Fu kun y'an ta. Donc ne b'aw fo, aw minnu bɛ ne lamɛn, aw minnu bɛ a partager, aw minnu b'a bila YouTube kan, aw minnu b'a bila TikTok kan, aw minnu b'a bila fan bɛɛ kan. Aw ka foli bi yan. Aw ka foli bi yan parce que n'aw kun tɛ, nin kun tɛ kɛ. Parce que ma chroniqueur si k'i da maga la fo décision talen. Parce que bɛɛ an ka capacité, avec tout le respect, c'est pas pareil. Parce que dɔw bɛ yen, olu bɛ siran ka kuma kumaw kan, alors que u ka devoir y'o kumaw de ye, mais olu bɛ bɔ ka kumaw célébrer. Ça, c'est pas la manière. Tout le monde devrait parler de ça hier. Tout le monde devrait chroniquer. Mais ma mɔgɔ si ka chroniquer kunu addition talen. Mais et je les comprends. Mais il faut avoir l'art de la dialogue. On ne doit pas se taire si on voit des choses qui ne sont pas normales. Je vais répéter la demande de notre président. Assimi ko, si j'échoue, si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. N ye kuma in fɔ aw ye, n bɛ segin kuma in kan. Je vais réattirer à ce dit. Assimi ye mun de fɔ? A y'a kalifa n na de. A ko k'ale t'a bɛɛ dɔn. Ko ko dɔ bɛ se ka k'ale kɛrɛfɛ, ko dɔ bɛ se ka k'a kɔfɛ, ale t'o ye. Mais Ale tɛ se ka échouer. Mun de la? Parce que ne dan tɛ yen, o ni e, aw sigilen bɛ ka ale jateminɛ. Donc ale ma mun ye, ale tɛ mun dɔn, an bɛ bɔ k'o fɔ ale ɲɛna. O la ale tɛ échouer. Mais n'ale échouera, an k'a dɔn k'a fɔ k'ale kelen tɛ, k'an bɛɛ de don. Kuma in kɔrɔ ye nin de ye. Kuma in kɔrɔ tɛ k'an ka bɔ k'a fɔ vive vive baba. Kuma in kɔrɔ t'o ye. Kuma in kɔrɔ de ye ko an ka bɔ yɔrɔ min man ɲi, an k'a fɔ a ɲɛna ni bonya ni karama ye ko a tulo b'an na. Anw de y'a tulo ye. Nous sommes les sentinelles, nous sommes les Ensemble Sauvons le Mali, nous sommes les Yɛrɛwolo du Mali, nous sommes les victoires glorieuses du Mali, nous sommes les mouvements collectifs de défense pour le Mali. Nous sommes an bɛɛ mɔgɔ kelen de. C'est ce qui fait un État. Donc ne ye Assimi ka demande ye. Donc n'an ye fɛn min ye n'a man ɲi, an kana siran k'a fɔ. Donc an ka bɔ yen, an ka taga yɔrɔ wɛrɛ. Je crois que n y'o yɔrɔ datugu n'an cuwa kɔnɔ ni analyse tɛ fila ye. O analyse la fo k'o analyse yɛrɛ, fo analyse yɛrɛ ko k'ale ka ɲi tan. Donc Air France, bye bye. Vraiment, vive le Mali. Je suis fier d'être malien, je suis fier d'être malien, parce que nin de ye jamana jɔ ye. N'i bɛ kɛlɛ kɛ fɛn nɔfɛ, i ka raison ka d'i ma tiɲɛ nɔfɛ. Ni nin ye kamalenkɔrɔ ye, Ala halisa, Ala k'an dalakanw sabati, Ala ka barika don an kɛwalew la, Ala ka barika don an kɛwalew la. Parce que kunun ne bɛ nin so in kɛ ɛri min na, ne b'a dɔn mɔgɔ caman tun bɛ yen, dɔw yɛrɛ tun b'a fɔ ko cɛ, vraiment, ah cɛ, ah cɛ. Parce que mɔgɔ audience fila de bɛ ne lamɛn quoi. Audience kelen bɛ yen, u bɛ fɛ dɔrɔn ne ka bɔ k'a fɔ ko vive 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 vive, o ye marakaw ye quoi. Mais audience filanan, olu bɛ fɛ ka tiɲɛ de ta ka olu bɛ fɛ k'a bɛɛ de walawala u ye quoi. Mais a bɛɛ ye n ka audience ye, n b'a bɛɛ fɛ kelen na. Donc an ka bɔ yen, an ka taga yɔrɔ wɛrɛ. Assimi tɛ kulonkɛ la. An b'o la ɛri min na, Mali justice: l'ancien ministre et ancien PDG de PMU Mali 2023, Aruna Modibo Touré, a été placé sous mandat de dépôt. Il a là, nin ko in, ko in musulen don sa. La ilaha illallah. Alina, cɛ ko ye, cɛ, an balimakɛ ko cɛ ko a da bɛ wɔrɔku la dɛ, a da bɛ wɔrɔku la. Ah ouais, a da bɛ wɔrɔku la dɛ, billionnaire malien. La ilaha illallah. Mali justice: l'ancien ministre et ancien PDG de PMU Mali. Mali PM, PMU Mali. Ale PDG kɔrɔ, o ni ministre kɔrɔ, n'ale tɔgɔ ko Aruna Modibo Touré, a été placé sous mandat de dépôt. Ale bilala mandat de dépôt la bi sɔgɔmada in na à la maison centrale d'arrêt de Bamako concernant l'affaire Sécuriport. N ka cɛ, aéroport Sécuriport problème dɔw yuruguyurugu, n ka cɛ, ale minɛla ka bila mandat de dépôt la o la. Donc o Mali kura in, n ka cɛ, a bɛ jɔ de dɛ, a bɛ jɔ i ɲɛna ou a bɛ jɔ i kɔ, a bɛ jɔ i kɔ kan. Et si tu as choisi, c'est à dire cogo cogo i diya quoi. Voilà, cogo cogo diya, mais jamana in bɛ jɔ dɛ, inshallah. Mɔgɔ si tɛ jamana in jɔli, nul ne va empêcher. Mɔgɔ si tɛ se k'a lajɔ. Ala de yɛrɛ de, Ala yɛrɛ de ko k'an ka jamana in bɛ jɔ. Donc an b'o la ɛri min na, Mali ye décret kura ta, i ye faamu, n'u, c'est à dire décret kura taara conseil des ministres la. Donc an bɛna n da don o fɛnɛ la. Décret kɔgɔlenba dɔ taara conseil des ministres la ka yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka essayer ka, c'est à dire yuruguyurugu sugu sugu ka mɔgɔw ka dugukolo minnu la, mɔgɔ minnu bolo k'u bɛ mɔgɔw dugukolo minnu la ka taa papiye kuntanw bɔ ko fɛn tɛ bɔ a la, n ka cɛ, kasoɲɛ ko k'a bɛɛ banna. Donc Assimi ye décret dɔ ta bi conseil des ministres la, loi fila, c'est à dire fɛn b'a to o tɛ se ka kɛ tuguni quoi. A bɛ komi sisan mɔgɔ min ye ne ka dugukolo ɲagami, parce que an bɔra a kalama, ale tigi, ale ye mun de kɛ? Ale de tagara mɔgɔ min ye dugukolo feere anw ma, a taara o de ma. N t'a tigi tɔgɔ fɔ yan, mais n ka avocat, l'avocat est en contrôle, alhamdulilayi. A taara mɔgɔ min ye dugukolo feere anw ma, a ka foli bɛ yan nin yɔrɔ in na. A taara o de ka so kɔnɔ ka taa fɔ o ɲɛna ko ka dugukolo feere a ma. An tɔntɔn min ye dugukolo feere ne tɔntɔn ma, ne dugukolo san o fɛ, o kama ko Umar Dante, Ala ka hinɛ la, a denkɛ n'o ye Lasi Dante ye, u bɛ ne wele, kare kɔnɔmɔgɔw bɛ ne wele ko Lasi Dante, o ye ne dugukolo tɔgɔ ye. Donc Lasi Dante, ale ye dugukolo in san, a y'a san a fa fɛ. Donc i b'a kɛ to dugukolo in a tɛ ne ka bolo kan tuguni, donc n tɛ se k'a feere i ma. Mɔgɔ min y'a kɛ, a ka baara de ye Mali kɔnɔna la, n t'a tɔgɔ fɔ, mais a b'a yɛrɛ dɔn. Mɔgɔ tɛ fili nin yɔrɔ kuma ma. Nin y'a ka baara de ye, a bɛ balo nin de la, a bɛ nin de kɛ bɛɛ la. Il est connu au Mali pour ça. Donc a tagara mɔgɔ min dugukolo feere anw ma ko ka dugukolo feere a ma, Ala de ye seere ye. O ko ko non, dugukolo tɛ n bolo tuguni, dugukolo foyi tɛ n bolo, n y'a bɛɛ feere Umaru Dante ma. Umaru Dante, yɔrɔ min ka ɲi n'a bɛɛ ye, a y'a feere a denkɛ ma Ameriki. Masa min ye Ala ye, cɛ min taara ko ka dugukolo feere a ma, a tila ka taga tuguni ka taga ka taa kogo jɔ n ka dugukolo kan, après d'avoir que mɔgɔ min dugukolo feere ne fa ma, o y'a f'a ɲɛna ko a tɛ kɛ. Mɔgɔ min ye dugukolo feere, o de ye nin fɔ ne ka avocat ɲɛna tancogo la. E m'a dɔn, e m'a dɔn, jamana tiɲɛnen don. O jamana sugu, n'an m'an da don o joli la, an b'an da don mun la? An ma kɛ bɔfu safu ye. Jamana bɛ se ka tiɲɛ ka se nin niveau ma? Est ce que aw tulo bɛ nin kuma in na? Hali tɛ mɔgɔ tɛ, hali tɛ sogo na i ka sogo la, i tɛ se ka hali sogo na sogo la. A bɛɛ ni Ala la kɛlɛ cɛ. Hali tɛ sogo na k'i to sunɔgɔ la. Mali bɛ nin niveau de la. Donc an bɛ dugawu de kɛ, Ala ka Asimi simaya, Ala ka an ka jamana jɔbaga ninnu, Ala k'u simaya. An bɛ dugawu de k'u ye avec leurs défauts. Ni ninnu kuma na Mali ko kuma ban, est-ce qu'il y avait, on n'avait pas un pays, on avait, il y avait pas un pays, c'était un lieu de barbares. Notre pays était un lieu de zombies. Il y avait rien. Faut qu'on t'en. On n'avait rien. Ni ninnu u bɛ ka nin kɛ depuis l'antiquité, hali bi u bɛ k'a kɛ. Ala de y'a kɛ dɔrɔn. Ni Ala ye avocat ɲɛnama di ne ma, n b'a fo nin, n t'a tɔgɔ fɔ parce que ko dɔw ka ɲi gundo la. Avocat min bɛ n bolo, a bolo ka jan, a bɛ ko kalama, fanga b'a la jamana kɔnɔ. I y'a faamu? Voilà, nin y'an ka jamana de ye han, nin y'an ka jamana de ye, maa si tɛ to yen. Nul n'est safe. Donc degré kura min taara jamana kɔnɔ bi par le président de la République, nin y'o bannen de ye. Tu n'as pas à être dentier pour être sauvé, tu n'as pas à être riche. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ bi mɔgɔ ka Mali kɔnɔ, i bɛ t'i bɔ kɛ palan kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ papier falsifié Mali kɔnɔ, i bɛ taa, i bɛ t'i bɔ kɛ palan kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ, n'importe qui le fait, wallahi billahi, les présidents y'a ka décision ta. Donc an bɛ Ala de deli, parce que fɛn min tun bɛ se k'an ka fanga lakari, o tun ye nin yɔrɔ de ye, ɲama nin yɔrɔ in na. N bɛ Fɔnba fo, ne ni Fɔnba ka di, Fɔnba ne bɛ baro kɛ. Fɔnba ko ko dɔgɔ, aa ko dɔgɔ, k'i bɛ kɛlɛ min na, ko vraiment, ko an bɛɛ ɲɛ b'i la, k'i bɛ fo, ko nous sommes tous fiers de toi, k'i bɛ ka risque min ta, ko Mali, le Mali ne sera jamais inconscient vers toi. Parce que an ka jama ɲɛmɔgɔw mago bɛ mɔgɔw de la, mɔgɔw min bɛ se k'u supporter tiɲɛ kan. U mago b'o de la, mɔgɔ min bɛ se k'u guider avec stratégie, avec respect, dans le respect. Fanga bɛ baara o baara la, ni ɲama ma, ni ɲama, ni ɲama ma bɔ a la, e ni Ala la kira cɛ, mɔgɔ mɔgɔ bɛ kuranɛ kalan, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ɲama tɛ foyi to yen diɲɛ kɔnɔ. Anw minnu bɛ Asimi fɛ, an b'a dɔn, an minnu bɛ seli, an minnu bɛ sun, an minnu bɛ jaka bɔ, an minnu bɛ hinɛ, an b'a dɔn n'i ye nin fɛn fɛn kɛ, ni ɲama nana, a b'i datugulan ci kɔnɔ, un coup sec. Tu peux être le meilleur, la meilleure personne que la terre n'a jamais, jamais créée. I bɛ se k'i si bɛ kɛ jagabɔ la, i bɛ se k'i si bɛ kɛ sarakabɔ la, i bɛ se k'i si bɛ kɛ ka i ka jamana bɛɛ ta makan san o san. I bɛ se fɛn, ala fɛn fɛn k'i b'a kɛ. Wallahi billahi lezi suma talahi. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ, ni jamana ɲɛmɔgɔ, ni mɔgɔw bɛ tɔɲɔ i ka jamana kɔnɔ, Ala tɛ barika don i ka fanga la, a tɛ kɔrɔbɔ. Donc anw sere ko tan, an b'o dugawu de kɛ. Donc ne bala lamɛnbagaw, Asimi Goyita ko k'a y'a mɛn. Parce que mumuni de don, silamɛ de don. Donc Mali kɔnɔ, minnu ka baara ye ka bin mɔgɔw kan, révélation min ka da aw ma. Asimi ko ko tant qu'ale bɛ fanga la, tant qu'ale bɛ balo le, ko o bɛ ban Mali kɔnɔ pewu. Wa kuma tɛ dɛ, a ye degré de bɔ. A b'a dɔn degré ko ninnu tɛ kulonkɛ ye. N ka cɛ kaso ne kɛlen k'a bɔ k'a fɔ ko ko cybercriminalité tɛ kulonkɛ ye. E m'a ye ko cɛ, n ka cɛ bɛɛ y'i tilen. U tɛ kulonkɛ la, u tɛ kulonkɛ la. Ni degré in bɔra dɔrɔn, i bɛ tilen. Bɔn, a bɛna ye sisan, le problème de faux foncier là, a bɛɛ bɛ minɛ. Parce que ni sɔnja bɛ tunkarankew kan diɲɛ kɔnɔ, ça c'est les faux fonciers. Il est never aux États-Unis. Ne bɛ baara yɔrɔ la, n bɛ ka baara kɛ de walasa n bɛ se ka taa n fa bara n kunna yɛlɛnnen. I bɛ taga, i bɛ se k'o kɛ ni mun ye? O ye dugukolo de ye. Mɔgɔ bɛ se ka fɛn min bila i ɲɛ i fa bara k'i ye tan ji bila, o ye dugukolo de ye. Parce que dugu jɛ ko tan, dɔ de bɛ fara o valeur kan, foyi tɛ bɔ a la. E i b'o maɲumako baara kɛ o, k'i bɛ fɛ ka t'i fa bara o, i kuma yɛlɛnnen. Dɔ bɛ t'i sigi gɛrɛn na ka dɔlɔba min, ka taa sunguba tigɛ, ka taa moribaaraba kɛ, ka t'i ka dugukolo ŋaranaki. N tigɛ la, la ilaha illallah sidina Muhammad rasulullah. Nin ye maliyɛn den bɛɛ ka kɛlɛ de ye. Nin ye maliyɛn den bɛɛ ka jɔrɔnako de ye. Donc vraiment, nous sommes fiers de l'État malien et les décisions fila ninnu, je suis très fier. Donc a y'a lamɛn, n bɛ sa o ma se ala kali la, a ye degré lamɛn. De son accession à l'indépendance à nos jours, notre pays a adopté deux codes pénaux et deux codes de procédure pénale, respectivement en 1962 et en 2001. Le code pénal est un recueil de textes juridiques définissant de façon claire et précise les infractions à la loi pénale. Il fixe en même temps des peines qu'encourent les comportements fautifs, qu'il s'agisse de personnes physiques ou morales. Le code de procédure pénale est l'ensemble des textes qui... Les comportements fautifs, que ce soit physique ou moral, tɔkan de don. Viva Assimi Goïta! Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya taqabbal minna ya Allah. Eh ntigala. Hi, ni fiɲɛ bɔra mini. Eh Allah. Les comportements fautifs, ou que ça soit moral ou physique. Les comportements fautifs. Ko hadamaden bɛ jogo kolon, jogo kolon kɛ, que ça soit moral, k'a kɛ ka mɔgɔninfin danbe tiɲɛ, ka mɔgɔninfin jogo bɔ a la, ou bien k'a kɛ ni physique ye. Physique bɛ kɛ dugukolo yuruguyurugu, ça c'est physique, ça c'est la côté physique. Ka bi e ka ma k'i ka so minɛ la, ça c'est côté physique. K'i ka papier dɔ ta k'a falsifier, ça c'est la côté physique. Mais côté physique bɛ k'a fila bɛɛ de ye, parce que quand ne mɔgɔ ka dugukolo détourné, c'est physique et c'est moral. Parce que ne filɛ nin ye, cɛ min barika ne ma ka ne ka so dɔ ne ka yɔrɔ kan, n filɛ Amérique yan, n tɛ ka kuma fɔ wa, ça joue sur ma morale, a géré moral kan. Donc o mɔgɔ sugu bɛ gosi ko fila de, olu tɛ tile yɛrɛ u ɲɛ la tuguni. Donc an bɛ Ala de deli dɔrɔn, Ala ka Assimi simaya, Ala ka sɔrɔsi ninnu ni minisiri ninnu k'u bɛɛ simaya, Ala ka nin k'u tagabolo ye. Mali mago bɛ nin la, parce que n'o de fɔ, n ko ni Mali kɛra un état de droit ye, investisseurs de bɛna don Mali kɔnɔ. Mali de ye nouvel ordre de ye, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ, diɲɛ bɛɛ bɛna Mali la aventure la. Notre pays a tout. Donc nin degré de taara an ka jamana kɔnɔ, ko trop c'est trop. Regroupe les normes législatives relatives à la phase d'enquête, de poursuite et d'instruction et de jugement. Après plus de 2 décennies d'application, le code pénal et le code de procédure pénale ont montré des limites compte tenu de l'évolution socio-économique et du développement des nouvelles technologies de l'information et de la communication. C'est ainsi qu'il a été entrepris un ambitieux programme législatif qui vise à mettre à la disposition des praticiens des instruments juridiques pertinents à même de lutter contre la criminalité sous ses diverses formes. En vue d'atteindre cet objectif, le ministère de la Justice et des Droits de l'Homme, sur les hautes instructions du président de la transition chef de l'État, a privilégié une démarche participative de proximité et inclusive ayant concerné toutes les couches socio-professionnelles à travers un atelier national de validation tenu ici à Bamako du 15 au 20 août 2022 et à la suite de certains ateliers régionaux et des travaux de la commission permanente législative, de la direction des affaires juridiques, des affaires judiciaires et du Sceau. L'objectif principal étant de disposer d'un code pénal et d'un code de procédure pénale. Donc, a yɛrɛ y'a mɛn dɛ. Donc nin de ye loi, projet de loi fila taara nin tun bɛ Mali loi la a mɛnna, mais a tun tɛ ka waleya, i ye faamuya. Donc président ko ko trop c'est trop. Donc nin ye Kassogué bɛ fo nin yɔrɔ la, nin yɔrɔ la on va saluer Kassogué. Kassogué ka foli bi yan, an bɛ nin de fɔ Kassogué ɲɛna. Vraiment Kassogué ko k'ale datugulan tɛ to a kɔnɔ tuguni. Kassogué ye conseil mɛn dɛ, n'a cɛ an ye so brigade wuli Kassogué kama. Kassogué ko k'ale tɔgɔ tɛ tuguni, k'ale mɔgɔ si tɛ ka Kassogué tɔgɔ fɔ tuguni. Kassogué lafiyalen don bi i n'a fɔ ko an kɔrɔba ka ŋɔmi, parce que maliyɛnw ye mun ɲini a fɛ, a bɛ k'a kɛ. Ni ne fɔra bɛɛ ɲɛna, n'i bɛ baara kɛ an bɛ bɔ k'i commentaire kɛ, n'i tɛ baara kɛ an b'i datugulan ci kɔnɔ. Donc Kassogué bɛ fo yan k'a waleɲuman dɔn, Ala ka nin ko in kɛ ɲɛtaga ye. An b'o la ɛri min na, Et président ye ambassadeur wɛrɛw bisimila bi an ka jamana kɔnɔna la, n'o ye arabuw ye. Donc a y'olu bisimila. Donc an ka bɔ yen sisan, an ka essayer k'an da don international news la dɔɔni, k'o dɔɔni ta ka d'an ma. An y'a mɛn k'a fɔ fɛnɛ ko Faransi fulumarikara ka bɔ Niger. Donc u y'u ka minɛn ta ka bɔ. An bɛ kuma la heure min na, la France est en train de faire leur bagage pour quitter le Niger. Quelle humiliation! I y'a faamu, ni yɛrɛ hɛrɛ ka tɛ ka jamana mɔgɔw ka jamana occupé n'i ka sɔrɔsiw ye, on dirait que tu n'as pas un pays. La France est comme un pays nomade, on dirait qu'ils n'ont pas un pays. Quand tu vois les soldats français est en train de quitter le Niger, ça donne l'envie de vomir, ça donne l'envie de vomir. Comment on peut aller occuper le pays des autrui en cet ainsi en 2023? Et il faut les regarder, ils n'ont même pas honte. À bord de ces véhicules militaires, des soldats français entrent à Niamey. Regarde. Ils viennent de quitter leur base d'Ouallam, à une centaine de kilomètres de la capitale nigérienne. La première étape de leur départ du pays, selon la junte au pouvoir. Il s'agit des opérations pour le départ du premier convoi terrestre en direction du Tchad sous escorte de nos forces de défense et de sécurité. Un retrait attendu depuis son annonce fin septembre par Emmanuel Macron. Jusqu'ici, 1400 soldats, 1000 à Niamey et 400 dans la zone stratégique des trois frontières étaient déployés dans le pays pour lutter contre les groupes djihadistes très actifs au Sahel. Une présence remise en Bon, regarde-moi ça. I mana ni mobili ninnu lajɛ, e ni Ala na kira cɛ, mɔgɔ bɛ taga ni mobili sugu ye mɔgɔ wɛrɛ ka jamana kɔnɔna la ko des mouvements contre les djihadistes? Il faut aller à Gaza, il faut aller à Palestine, il faut aller à Palestine, il faut amener, il faut prendre direction jusqu'à Palestine. Après Palestine, il faut aller à Ukraine. Voilà la France. Ça doit leur faire honte. Ni marifa ba ni mobili ba ninnu kana mɔgɔw ka jamana kɔnɔ, jamana min bɛɛ ye poussière. Tu ne peux pas doter les gens à manger, tu ne peux pas les doter à faire développer leur pays, mais tu peux déployer et 1500 soldats français dans les pays d'autrui avec tous ces armements. Ils n'ont pas honte. Et ils vont essayer de justifier ça. En 2023, vous êtes en train d'occuper les pays des Africains. Mais aw tɛ fugariden minnu kɛlen bɛ k'aw bila u ka jamana kɔnɔ, olu de don. Et regarde-moi ça, c'est même vilain de voir. Et regarde. Par la junte militaire au pouvoir depuis le coup d'État du 26 juillet. Dans les semaines suivant le putsch, la présence des troupes françaises avait été au cœur de plusieurs manifestations organisées dans le pays. Hein? Ces Et regarde-moi ça. U tɛ maloya, u tɛ tasi. En 2023, la France continue à occuper les pays des gens. Hein? C'est pas la peine. À l'aide des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, an b'o la heure min na, le secrétaire général de l'ONU, Antonio Guterres, a déclaré le octobre le 11 2023, regretter profondément que le 10 10 mois 2020, 2023, le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie CNSP est coordonné le départ de la coordonnatrice résidente des Nations Unies au Niger. Donc, an b'o la heure min na, an ka cɛ CNSP fɛnɛ y'a datugulan to a kɔnɔ. CNSP ye mun de kɛ? Masa min ye Ala ye, u ye 72 heures, u y'o de di l'ONU coordonnatrice ma k'a ka minɛnw ta ka bɔ ka jamana kɔnɔ. Elle est non grata. Eh, général Tchani, ale ma nɔgɔn dɛ. La ilaha illallah. N ko fa de b'ale la. N'i ye général Tchani, n'i y'a kɔrɔbɔ bɔ k'i ka bɔ ka jamana kɔnɔ. Tchani ko ko Niger ko Niger représentant, l'ONU représentant, k'a k'a cani ka bɔ ka jamana kɔnɔ, k'a k'a cari. Tchani ko k'a cari. N ka cɛ Tchani y'ale gɛn. Awɔ, Tchani décision ta bi. Ça veut dire ordonner le départ de coordinatrice résidente des Nations Unies au Niger. Le Niger demande que la coordinatrice foule Malika du Niger. Le Niger n'a pas besoin de eux. Mais il faut imaginer un peu. Voilà les Blancs, ils ont l'audace de venir occuper le pays des Africains avec tous ces armements et tous leurs soldats. Mais ils n'ont pas l'audace, après d'avoir nous colonisés, pour amener des stratégies, comment développer quelque chose de gagnant-gagnant entre eux et les Africains. C'est-à-dire, on dirait que les Africains sont des hommes moitié. C'est-à-dire, nous, on doit nous garder comme des enfants. C'est-à-dire, et ils doivent venir vers nous pour nous babysitter. On va babysitter de quoi? On ne peut pas prendre des décisions à nous-mêmes. Il faut que les blancs soient à côté des noirs chaque fois pour que le noir puisse et peut manœuvrer leurs décisions. C'est-à-dire, il faut que l'ONU vienne en Afrique pour que l'Afrique puisse s'en sortir. Il faut que la France vienne en Afrique pour que l'Afrique puisse se battre. Il faut que les États-Unis viennent en Afrique pour que l'Afrique puisse se développer. C'est-à-dire, nous là, nous sommes des hommes moyens, nous sommes des hommes moitiés. Mais d'ailleurs, c'est ça les Blancs, c'est ce qu'ils ont dit. La Constitution des États-Unis dit que pour avoir l'équivalent d'un blanc, il faut 3,5 noirs. Donc, en un mot, tubabu kelen o bɛ bɛn farafin saba ani tila de ma. Ni Amérique sariya de ye, o mɔgɔ kelen de dilan ka kan ko tous les hommes sont créés égaux. Ça n'a pas de sens, mais ni tubabu ka baara de ye. Donc il faut que les blancs sachent que si c'est des gagnants-gagnants, on peut faire des affaires. On n'a pas besoin des Européens de venir chez nous pour nous guider. On ne sommes pas des aveugles, que les aveugles m'excusent. On n'a pas besoin de loupes ou de bounaclés. On a les mêmes cerveaux. Dieu n'a pas créé les gens avec des différents cerveaux. Tous les cerveaux qui sont dans les crânes de l'être humain sont équivalents. C'est-à-dire, jamais même mɔgɔninfin kunkolo kɔnɔna la, a bɛɛ de ye kelen ye. Mɔgɔ dɔ jamais man bon ni mɔgɔ dɔ ta ye. Ça dépend comment la personne va développer sa connaissance. Mɔgɔninfin kunkolo zamɛ bɛ komi i miskili. Mɔgɔ min bɛ entraînement kɛ, o bɛ kɛnɛya. Mɔgɔ min bɛ entraînement kɛ, o bɛ barika, fanga bɛ don o la, o ni mɔgɔ min tɛ entraînement kɛ, aw tɛ mɔgɔ suguya kelen ye. Mɔgɔ min bɛ lecture kɛ, mɔgɔ min b'a kodɔn ɲɛɲini, o cerveau bɛ bonya ka tɛmɛ mɔgɔ min tɛ kodɔn ɲɛɲini. Voilà la différence entre les hommes. Il n'y a pas d'autre différence. Donc, il faut que ces gens-là nous foutent de la merde. Donc, vraiment, on dit bravo à Tchani. Tchani fana fo yan, Tchani fana datugulan tu kɔnɔ à l'aide des infos pertinentes. Moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, an bɛ bɔ yen, n bɛ taga Ukraine dɔɔni. Donc, a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ Palestine o ni Israël cɛ, a datugulan cunna kɔnɔ, a ko gɛlɛyara. C'est devenu quelque chose de très, très sévère, très, très difficile. Ah oui, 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 c'est difficile. Parce que mun de kɛra? A bɛna ye k'a fɔ ko c'est-à-dire Palestine ale dimina Israël kɔrɔ parce que Israël tun bɛ k'i magɛrɛ Saudi la. Donc Palestine tun tɛ fɛ k'o ye. Palestine se trouvait être isolée. Donc kɛlɛ kunba ye nin fɛnɛ ye après plus de 60 et quelques 10 ans de guerre, mais nin fɛnɛ bɛ kɛlɛ kun na. Mais an b'o la heure min na, Iran fɛnɛ bɔra ni missile dɔ ye k'a sɛbɛn a kan ko c'est-à-dire ko morte à Israël. Iran ye missile de dilan k'a sɛbɛn a kan ko c'est la mort de l'Israël. Donc Iran kelen bɛ k'a yira k'a fɔ ko bombe atomique min b'olu bolo ni diɲɛ duselen don a la, k'u b'a utiliser Israël la. Awayi, Iran bɔra k'o fɔ. Donc l'heure est très très grave, an bɛ kuma la heure min na. Nin guerre in ye guerre ye bɛɛ kan ka siran mun na. Donc en même temps, et jaja Saudi ni Amérique ka kɛlɛ a kunba ye mun de ye? Saudi de ko Américains ma ko u ka garantie k'olu ye. Saudi voulait avoir garantie totale de l'OTAN, mais l'OTAN a refusé. I b'a k'u ye mun ɲɔgɔnna kɛ Zelensky la. Donc Saudi, Mohamed Ben Salman ani Américains ka kɛlɛ kun ye nin de ye. O de la a ye Chine o ni Russie la joué. Parce que a ko de ko OTAN ka garantie totale d'olu ma, pas seulement les États-Unis, hein. Ils voulaient avoir garantie de sécurité par l'OTAN. L'OTAN ko ko non. En un mot, et Saudi voulait rentrer dans l'OTAN, pour être bref. Parce que quand l'OTAN te donne garantie, sécurité garantie, ça veut dire que tu fais partie de l'OTAN. Donc, tubabu ko ko non, ko arabu n'u ka nafolo, k'u tɛ fɛ u ka don OTAN na. Donc, o kɛlen de sisan, Saudi filɛ nin ye k'i gɛrɛ Iran na. Donc, Saudi kelen k'i gɛrɛ Iran na. Donc, en même temps, Israël fɛnɛ tila k'i gɛrɛ Saudi la. Donc, o ma diya Palestine ye. Donc, voilà, pour que o jɛ, o n'o taga ɲɛ kana taga ɲɛ. Donc, Palestine filɛ nin ye ka kɛlɛ déclencher avec Israël. Donc, Israël bɛ ka kɛ ni rétaliation ye, hadamaden kun ma sigi ni mun ye. Parce que n'aw hakili b'a la ONU na, Netanyahu kumana, a y'i kanto ko il est temps que Saudi ni Israël ka kɛ teri ye. Ce qui n'a pas seulement dit, il a commencé à marcher. Et ça, c'était un pas très historique. Donc, o tɛ Palestine arrangé. Parce que Palestine aussi est alliée avec Saudi. Donc, olu dun bɛ dugukolo nɔfɛ kɛlɛ la. Donc, pour que o jɛ ka se ka kɛ, donc Palestine vient d'attaquer Israël et Israël vient de faire des répercussions. Donc, o répercussions filɛ nin ye, o filɛ nin ka kɛlɛ filɛ wuli Saudi ni Israël cɛ. Donc, Israël ni Saudi kun bɛna kɛlɛ min ban, Palestine fɛn bɛɛ kɛ walasa o kana se ka kɛ. Donc de fait que Saudi ni Israël tun bɛna diya, donc automatiquement, à tôt ou tard, et Israël ni Iran fɛnɛ tun bɛna diya. Donc pour que o kana kɛ, parce que arabu ninnu, avec tout le respect, kɛlɛ b'u jeli de la. Donc Palestine filɛ nin ka kɛlɛ provoquer tuguni pour que ni mɔgɔ naani kana se ka kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ fo ka diɲɛ wuli. Donc u b'u si kɛ kɛlɛ la. Donc nin ye, ça c'est des hauts développements. Ninnu ye recherche concret baw de ye k'a yira la k'a fɔ ko kɛlɛ kun dɔ ye nin de ye. An bɔra ɛri min na, Ukraine bɔra ka yira k'a fɔ ko ale bɛ Zelensky, k'ale bɛ Iran et Israël supporter 100%, parce que a b'a dɔn k'a fɔ Zelensky même, c'est un juif d'origine. Donc Zelensky et a fana ba yɛrɛ sigilen bɛ Israël de, parce que guerre wulilen, a y'a fana ba bila ka taga Israël ka tila ka so san yen k'u garder walasa fɛn ka n'u sɔrɔ. Donc Zelensky y'a yira k'a fɔ ko Ukraine est derrière Israël 100%. An bɔra ɛri min na, Faransi ni Amérique m'a ta dogo, mais Amérique a dépassé ça. Amérique ye mun de kɛ? Amérique ka bateau, u ka navire de guerre min tɔgɔ ko Girard, Girard numéro 4. Donc ne bala lamɛnbagaw, Américains ye Girard numéro 4, u y'a déployé bi ka taga Israël. Ah ouais, Américains ye Girard numéro 4 o de déployé ka taga Israël. N'a cɛ, l'Amérique est déjà prêt pour faire la guerre, pour défendre Israël à tout coup. Ne ye nin fɔ aw ɲɛna yan, aw bɛ ne to yen. Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko quand on vous dit que l'Amérique est 52 États, n ko il faut compter Israël. Ne m'o fɔ aw ɲɛna? N'a fɔra ko Amérique ye jamana 50 ye, 52 ye, c'est pas 52 tɛ, 50 ni 50 don, mais i bɛ Israël de fara kan. Israël b'a la wa Israël y'u ta de bi, Israël y'u ta de sini. N'a digira mɔgɔ min na, t'i yɛrɛ faga. Mais Israël appartient aux États-Unis stratégiquement, instratégiquement, togo togo diya i b'o fɔ quoi, i ye faamu. Mais Israël y'u ta de ye, hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tile. Voilà. Donc de ce fait, Américains y'u ka avion min tɔgɔ ko Giral, donc Amérique u ka bateau Giral numéro 4, donc Américains y'o de bila ka taga. A ka di n ye ka Giral yira u la et n'a bɛ n bolo yan, a photo tɛ n bolo yan, mais Giral 4, o ye bateau belebeleba de ye, navire de guerre de don, ça appartient aux Américains. Donc Américains y'o o déployer et k'o bila ka taga, i ye faamuya. Donc vraiment, et nouvelle baw de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi. Vraiment, président ka degré ye, a ye degré min ta nin ye, moi je suis tellement content de ça. Et c'est-à-dire, le mot me manque quoi, i y'a faamuya. C'est-à-dire, le mot me manque. Nin ye Mali jatɔ la de ye. Maliyɛn denw, aw bɛɛ kan ka content. Wallahi billahi lezi, président ye degré kura fila min ta bi, ni mɔgɔ min ka baara ye ka bi hadamaden ka Mali kɔnɔ, il faut quitter le Mali. A bɛɛ n'Ala n'a kɛra ten. Il faut demander quiconque vous voulez comme avocat. Assimi ko mɔgɔ tɛ baga mɔgɔ ma tuguni Mali kɔnɔ, mɔgɔ si tɛ mɔgɔ ta ta tuguni. Mɔgɔ minnu bɛ fɛnya kɛ Mali kɔnɔ, denmisɛnnin minnu ka baara ye ka bin mɔgɔw kan ko homme d'affaires, Assimi ko k'a b'aw bɛɛ bila kaso la. A bɛɛ n'Ala n'a kɛra ten, parce que a b'a dɔn, n tɛ fɛ ka siya tɔgɔ fɔ, siya dɔ de ka baara ye nin ye, bɛɛ b'u dɔn Mali la, ka bin mɔgɔw kan ka taa mɔgɔw dugukolo yurugu yurugu, bɛɛ b'u dɔn, u bɛ balo a la de. C'est fini, a banna, a banna. Il est temps que le Mali respecte le Mali. E jamana dumanba in b'an bolo, adamadenw ka kɛ fugari ye, ka fugariya dama tɛmɛ fo k'u ban baara ma, k'u ban baara ma fo ka taga baga mɔgɔw ta ban. Assimi ko k'a tɛ kɛ tuguni, k'a tɛ kɛ tuguni, ko c'est fini. Non, décret in, c'est à féliciter. N tɛ fɛ ka yɛrɛ bila a bɛɛ kalanni na, mais c'est à féliciter. Ah ouais, ni loi in bɛ Mali kɔnɔ depuis 1962, mais maa tɛ k'a a lawaleya. Les procédures pénales, respectivement en 1962, en 2021. Le code pénal est un recueil des textes judiciaires définissant de façon claire et précise des infractions à la loi pénale. Il fixe en même temps les peines qu'encourant les comportements fautifs, qu'il s'agisse de personnel physique ou moral. Et à la nakira. Non, ne ma kuma da la, n bɛ kasi. Non, ça vaut le coup de supporter Assimi. Oh. E kun bɛ min? Ouf, e kun bɛ min? E kun bɛ min? E ni Ala ka kira cɛ, jama ɲɛmɔgɔ wɛrɛ kan ka bɔ k'i b'a Assimi, k'i b'a fɔ k'i tɛ tugu Assimi kɔ. Aw bɛ mun de kɔ président wɛrɛ la? Qu'est-ce que vous voulez? Oh, aw bɛ fɛ magicien yɛrɛ ka na Mali mara. Il y aura pas un magicien. Ni magicien tɛ, a bɛ fɛ ka mun de kɛ? Kidal tun t'an ta ye. An bɛ an b'o kɔnɔ bi, an bɛ kuma la heure min na, moi je peux vous dire avec confiance, le Mali est déjà en Kidal. U tun bɛ fɛ, u bɛ fɛ ka officialiser très stratégiquement, mais o temps tɛ yen tuguni, parce que nous sommes obligés k'a officialiser, parce que administration bɛ k'an bila cogo min na en plein vol. Han, pendant combien de décennies a ma se ka don Kidal? Jamana min kɔnɔ, sariya tun tɛ yen, ja loi sugu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ, mais a tɛ waleya. Han, Ala bɛ se ka hɛrɛ don Mali kɔnɔ nin cogo la? Bon, a bɛna ye, Assimi filɛ ka nin sariya minnu ta ta n'a y'a lawaleya, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. A b'a ye, Ala subahana wa taala bɛ yen, a b'a ka mɛlɛkɛ min bɛ yen ni Ala kelen bɛ ka arazaki d'o ma, ya arazaki, arazaki mɛlɛkɛ, a bɛ telefɔni ci o ma. Ala b'a fɔ o ma ko kun faya kun. N'a cɛ arazaki mɛlɛkɛ bɛ girin an ka buji, Mali ka buji min kun sigilen don yomal kiyam, Mali ka buji min kun sigilen don barisa barisa la, n'a cɛ o mɛlɛkɛ, arazaki mɛlɛkɛ bɛ girin ka buji ta dɔrɔn ka buji minɛ ten. I b'a dɔn Ala b'o de kɛ, a b'i ka buji minɛ. Nka cɛ, Ala b'a fɔ barzaki kɔnɔna la, mɛlɛkɛ min ye arazaki ye, arazaki mɛlɛkɛ, a b'o wele, a b'a ko kiriri ko Mali ka buji min kun fagalen don, a mɛnɛ. Mɛlɛkɛ b'a fɔ Ala ma ko mashallah. Ala b'a fɔ ko kun fa kun, a bɛ mɛnɛ. Buji, Mali ka buji bɛ mɛnɛ. I bɛna ye sisan, Mali ka diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ marcher, fantanw ɲɛji bɛ cɛ. Ni fantanw ɲɛji cɛra, Ala bɛ mɛlɛkɛ sanumanw bila ka don jamana kɔnɔna la. I bɛna ye sisan, jamana ka hɛrɛ bɛɛ bɛ kɛ, diɲɛ bɛɛ bɛ jamana bonya, fantanw tɔɲɔli ba lajɔlen. Assimi ye degré min bɔ bi, c'est à féliciter. Nin y'a dama so de ye, nin y'a dama so de ye. I ye faamuya? Mɔgɔ mɔgɔ bɛ bi mɔgɔninfin ka Mali kɔnɔ, que ça soit moral ou physique, il y aura des cours pénales très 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 sévères pour eux. Ah ouais, ah ouais. Il fixe en même temps les peines qu'encourant les comportements fautifs. Il a été spécifique. Ah, Kasongo bɛ se to a kana sa. Les comportements fautifs. Ah, Maliyɛnw cɛ, a baara b'an bolo dɛ. An bɛ kɛ mɔgɔ, an ma ko Mali kura. Ayi, an bɛɛ de don. Ka daminɛ ne yɛrɛ la, an bɛɛ de bɛ kɛ hadamaden ye. Ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ comportement kolon kɛ Mali kɔnɔ, ka papier ta k'a ɲagami, i bɛ taa kaso la. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ bi mɔgɔ kan nkalon kan, i bɛ taa kaso la. Tout comportement fautif aura des conséquences pénales. Qu'il s'agit des personnes, des personnes physiques ou morales. Le code de procédure pénale est l'ensemble des textes qui regroupent des normes législatives relatives à la phase d'enquête, de poursuite, d'instruction et de jugement. Grrr, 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 boum. Mali den kolon, a bɛɛ bɛna datugu na tu a kɔnɔ, u bɛɛ bɛ kɛ baarakɛla ye sisan. Yɛrɛ yɛrɛ, n ko ne kɔrɔkɛ dɔw bɛ Faransi ko one, ne n'ale bɛ baro kɛ. Hadamaden compétence tɛ mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ one kan. Mais one ko c'est à dire Mali ka d'ale ye tellement, mais fɛn min b'ale dabali ban kɔ, o ye hadamaden min bɛ taa bin hadamaden wɛrɛ kan quoi. C'est à dire mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ ka balo quoi, o tɛ se k'a faamuya quoi. Baarakɛla tɛ se k'a faamuya quoi, ko dɔ b'i sigi ka dɔ makɔnɔ ka dɔ ta minɛ a la quoi. Baarakɛla tɛ se k'o faamuya yɛrɛ de a kunkolo la quoi. A bɛɛ n'Ala na kɛra cɛ. Fɛn tɛ ne tɔɔrɔ ka tɛmɛ o kan. Parce que n ko bɛ mɔgɔninfin, o bɛ mɔgɔ min tɛ criminel ye, a bɛ criminel de bila a tigi kɔnɔ. Mɔgɔ min bɛ bi ka i ka fɛn min la, n ko fɛn bɛ bil'i kunkolo ni silamɛya yɛrɛ tɛ, fɛn kelen bɛ bil'i kunkolo la dɔrɔn ka taa dɔrɔn ka taa marifa ci a tigi la, a bɛɛ n'i ka diɲɛlatigɛ cɛ. C'est la première des choses qui vient de ta tête, hein. Silamɛya de b'a to i b'i miiri o ni kɛwale ni danbe, i bɛna mɔgɔ minnu lamaloya i nɔfɛ. Sinon cɛ bɛ bi cɛ kan cogo jumɛn? O bɛ kɛ cogo jumɛn? O dabilara diɲɛ kɔnɔ, nous sommes en 2023, o tɛ kɛ tuguni o. O tɛ kɛ hali Amérique yan. Ça, c'est des comportements qui sont dépassés. Mɔgɔ bɛ taa baara de kɛ. N'i tɛ baara kɛ, i b'a kɛ to geribu k'a kɛ, i bɛ kɛ geribu ye. Amérique, o de bɛ kɛ yan. Mɔgɔ min tɛ sɔn baara ma, o bɛ kɛ geribu, u bɛ geribuya de kɛ. Amérique yan, marifa bɛ bɛɛ kun. Mɔgɔ minnu banna baara ma, u bɛ t'u jɔ goudron la ka geribuya kɛ. Mais i tɛ mɔgɔ si ye Mali la ka mɔgɔw ye ko dɔ b'i to ka moto kan ko k'i lajɔ. Olu ko ninnu, ça c'est des choses, olu tun bɛ, olu tɛ kɛ tugun diɲɛ kɔnɔ. N ko molobaliya de don. N y'a fɔ n ko jamana jɔbaliya ye molobaliya de ye. N y'a fɔ aw ɲɛna n ko molobaliya de don. Molobaliya dɔrɔn de don. A bɛna ye sisan, a bɛ ban pewu. A bɛ ban pewu. Donc mɔgɔ mɔgɔ n'i ka dugukolo yurugu yurugu la, Asimi ko k'a sɛgɛnna tɛ lajɛ la, parce que n ka cɛ, nin yɔrɔ in na, n bɛ pitinin fo Idrissa Kanapo. Il faut que je salue ce jeune homme, Idrissa Kanapo. Moi, je suis très fier de ce jeune homme. A bɛ ka baara dɔ kɛ Mali la, c'est à féliciter, c'est à féliciter, c'est à féliciter, parce que a ye kɛlɛ min kɛ naani sur carte, Ala de b'a dɔn. O ni nin yɔrɔ in na, n bɛ Kuyate fɛnɛ fo. Kuyate, ale bɛ NCA dɛnɛ la, n b'a fo, Ala k'a ɲuman bɔ. Kuyate ye kɛlɛ min kɛ nin na, Idrissa Kanapo, Kuyate, Dante Fɔnba, an ye kɛlɛ min kɛ na Mali kɔnɔ, mɔgɔ si ma kɛlɛ kɛ. Je mets quiconque au défi. Donc président bɛ ka anw lamɛn. Katikaw yɛrɛ sɛgɛnnen don nin ko in na ka tɛmɛ quartier bɛɛ kan. Président yɛrɛ ka quartier kɔnɔ mɔgɔw a bɛ hakɛ to quoi. Je suis trop passion de ça quoi. Ninnu ye ne ka passion de, parce que mɔgɔninfin tɔɲɔ, ne bɛ siran a ɲɛ quoi. Mɔgɔninfin tɔɲɔ man ɲi. Donc président bɛ fo k'a waleɲuman dɔn. Donc an bɔra ɛri min na, n y'a fɔ a ɲɛna ko Américains ye Gerald Ford, u y'o bila ka na Israël ko ka kɛlɛ kɛ. Donc énergie du Mali fɛnɛ, Mali énergie ka représentant taara Russie la. Nouvelle dumanw bɛ yen trop. Président bɛ ka, il est en vitesse, président est en tassement vitesse. Senbo dakantigi, Asimi ko k'a bɛna bɛɛ kɛ un coup sec, ko si tɛ mɔgɔ la, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. N ka cɛ, ministre kura min bilala, directeur kura min bilala énergie kan, ale ye Mali entrepreneur sama fara ɲɔgɔn kan k'u bila ka taga Russie la, ko ka taa Mali énergie ko, ko ka taa ɲɛɲini k'u bɛna fu sira ko la. Ne y'a fɔ n ko Mali énergie ko, jama ɲɛmɔgɔ ɲɛmabaliya de kun don. Mali bɛ se ka courant sɔrɔ ni ji dɔrɔn ye, ka dingɛ sen ka ji k'a kɔnɔ. Mɔgɔw bɛ ka balo la bi. California bɛ doter n'o de. Ne dɔgɔnin de b'a diriger, i ye faamu? O ye courant source kelen ye. N y'a fɔ aw ɲɛna n ko jamana min tɔgɔ ko dugu in ɲinɛ a tɔgɔ kɔ, c'est un pays de Nord Amérique. Olu ye 1 milliard de dollars dɔrɔn de don u ka courant na. A bɛ ka u bɛ ka a bɛ ka 60%, a bɛ ka jamana 60% électrifié. Donc énergie nucléaire, Russie la, mɔgɔ si tɛ se n'u y'a la. Donc je crois que an bɛ ka taga direction ɲuman kan. Donc olu taara, olu bɛ séminaire la nin heure in na, an bɛ kuma la heure min na, Russie la, pour que ka se ka na ni courant ko ye, ka se k'a basigi cogo min na Mali kɔnɔna la. J'aimerais que a k'o yɔrɔnin lajɛ, c'est très intéressant, parce que ninnu ye kobaw de ye. Il faut que an ka an waso an ka jamana kow la. Depuis ce matin, la sixième édition de la semaine russe de l'énergie. Les travaux ont été lancés par le président russe Vladimir Poutine, qui avait à ses côtés le premier ministre irakien. Une délégation malienne de haut niveau conduite par le ministre de l'économie et des finances prend part à l'événement. Objectif bien sûr de la présence malienne, s'enquérir de l'expérience de la partie russe, mais aussi nouer des partenariats en vue de booster notre secteur énergétique. Envoyé spéciaux à Moscou, Brahima Koulibaly et Yaya Konaté. C'est un espace d'échange de haut niveau sur les questions énergétiques à l'échelle mondiale. Politiques, experts, entreprises et hommes d'affaires se retrouvent pour la sixième fois dans un pays dont les réserves énergétiques en font incontestablement une puissance au niveau mondial. La semaine Voilà, donc an bɛ dugawu de kɛ. Mali tun bɛ nin kɛnɛ kan, an bɛ dugawu kɛ a ko kana kɛ kuma ye. I b'a dɔn ne tɛ kuma muguba ninnu na, an k'a lawaleya, ne b'o niveau de la. Donc an bɛ dugawu kɛ n'u seginna ka na, an ka se ka Mali kuranko bila an kɔfɛ très rapidement, an ka bɔ science la a ko la. Wa a bɛna Mali kuranko yɛrɛ bɛna nɔgɔya. Nin loi min yɛrɛ, nin décret min taara n'a n'a bolila a sira kan, wallahi billahi lezi, n'i ye yuruguyurugu bɔ Mali ko la, Mali ka problème 90% bɛ ban. N'i ye malien fainéants bila u bilayɔrɔ la sisan, parce que yuruguyurugu in kɛlɛ mun n'a diya ne ye, a b'a dɔn ko hali karamɔgɔ dɔw b'a la, parce que o bɛɛ ye yuruguyurugu de ye. Toute corruption de morale, o bɛɛ ye yuruguyurugu de ye. Il faut que les gens commencent à travailler. Fo mɔgɔw ka wuli ka baara de kɛ. Les gens doivent bosser. Et Mali la, u t'a fɔ an ɲɛna de ko sigi tɛ mɔgɔ sɔn n'i ma kɛ mori ye. I bɛ baara de kɛ dɛ. Voilà, les informations font état d'une attaque massive de drones contre Israël depuis le Liban. Il existe également des informations sur des combattants des Hezbollah et traversant la frontière en parente. Donc, an bɔra ka nouvelle dɔ sɔrɔ 100 100 100, il y a une minute de cela. A yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko, c'est-à-dire des massifs drones contre Israël. Donc, u ye drone baden de bila ka don Israël kɔnɔna la. Hezbollah mɔgɔw filɛ k'o kɛ. Donc n y'a fɔ aw ɲɛna n ko nin guerre in, n y'a fɔ aw ye sɔgɔmada in na, n k'u ye kangari da n ko Palestine bɛna attaque ba dɔ kɛ Israël, ce qu'ils n'ont jamais vu. Donc o de drone de bilalen filɛ ka jigin, i b'a fɔ ko ni san bɛ ka na. Massif de drone, u y'o de bila ka don Israël kɔnɔna la, an bɛ kuma la heure min na. Donc l'heure est très très grave. Nin kɛlɛ in, Ala ma daminɛ fɔlɔ. N'u ma nin kɛlɛ in ban, ah, nin bɛ sɔn ka kɛ baara ye dɛ. Les combattants armés font exploser la barrière. frontalière libanaise et entrer en Israël par le nord. Donc a yɛrɛ bɛ k'a fɔ fɛnɛ ko Palestiniens k'u donna Israël kɔnɔna la, k'u ye barrière min tun bɛ yen, k'u y'o fɛnɛ bɔ yen, k'u donna Israël kɔnɔ nin yɛrɛ in na. Les missiles entrant du sud Liban et sur tout le nord d'Israël, ko donc u bɛ ka missile fɛnɛ ladon Israël kɔnɔna la. Palestine ye barrière min tun bɛ yen, u y'a kari ka don. An bɔra k'o fɛnɛ nouvelle sɔrɔ, o nouvelle sɔrɔla ORT la, n'o ye Russie la ka chaîne ye. Donc l'heure est très très grave, parce que ni kɔma in lamɛnna kɛ, i b'a fɔ ko fɔlɔfɔlɔ an bɛ mun ye ka ɲɔgɔn ka don ka marifa ci ɲɔgɔn na, i b'a fɔ ko basa a ko sera o niveau ma. Le soutien public chinois à la Palestine est extrêmement populaire au niveau national. Donc a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Chine kɛlen bɛ ka Palestine supporter au niveau national. Donc ayi, n y'a fɔ n ko nin bɛna, n ko nin guerre in bɛna front naani de créer. N y'a fɔ aw ɲɛna sɔgɔmada in na, mais n ma don détail ba la. Ça va créer beaucoup de fronts. Donc Ala ka ji bɔ a kan, o yɛrɛ de ye ne ka dugawu ye nin ko in na. Ni kɛlɛ in tɛ mɔgɔ si arranger, mais vraiment c'est très profond. Les chefs d'état-major international de la Corée du Sud déclarent que la Corée du Sud se prépare à la possibilité de lancer un attaque et surprise contre la Corée du Sud, contre la Corée du Sud en utilisant les mêmes tactiques que l'attaque de Hamas contre Israël. Donc, a yɛrɛ k'a fɔ ko les chefs de l'état-major interne et intérieurement et intérieurement de la Corée du Sud déclarent que la Corée du Nord se prépare. K'a yɛrɛ k'a fɔ ko Corée du Nord k'olu bɛ fɛ ka attaque ba dɔ kɛ Corée du Sud kɔnɔna la, ko i n'a fɔ Hamas ye mun ɲɔgɔnna kɛ Israël kɔnɔna la. Donc an bɔra k'o fana nouvelle sɔrɔ nin heure in na. Et soit Israël devrait reculer et permettre à l'Égypte de saper son blocus total de Gaza, soit Israël est sur le point de massacre le personnel médical égyptien, y compris des membres et uniformes de l'armée égyptienne. Il existe désormais une possibilité réaliste de voir éclater une guerre régionale comme on n'a pas vu depuis des années 1970. Donc a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko nin guerre in bɛ cogo min na, Égypte y'a yira k'a fɔ ni Israël ma segin a kɔfɛ, vraiment a bɛna guerre régionale a bɛna kɛ jamana in kɔnɔna la, ni arabuw bɛna wuli ka ɲɔgɔn faga daminɛ comme ils ont l'habitude de faire. Donc o ye Égypte ka position ye. En même temps, en action directe contre Israël, le président égyptien ordonne un immense convoi humanitaire vers Gaza, même après que l'Israël ait bombardé la passage de Rafah. Donc an b'o la heure min na, a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Égypte ye dɛmɛ bila ka taga Gaza. Donc arabuw bɛna jɛ Israël la. Bon, n'o dun kɛra, ça va être la guerre contre les puissances mondiales, hein. C'est inévitable, c'est inévitable. An bɛ Ala deli, Ala ka nin ko in, Ala ka ji bɔ nin ko in kan. I ye faamuya? Ala ka ji bɔ nin ko in na. Donc a yɛrɛ bɛ k'a fɔ fɛnɛ ko informer les militaires sur le terrain de ne jamais boire de l'eau dans les puits d'Anétif à Kidal. Donc, Anéfis, o ni Kidal, ko an ka fɔ an ka militaires ɲɛna, u ka kɛ Ala na kira kama, u kana a ji min. Ni ji bɛ bɔ yɔrɔ min na, u ka ji ɲini ka d'u ma, u kana ji min yɔrɔ in na. Il faut que ji ka taga étudier de. On doit étudier l'eau dans cet endroit avant que an ka fɔ k'an bɛ taga nin ji min. Ce n'est pas du tout bon. An b'o la heure min na, Russie la fɛnɛ kumana. La Russie dit que la Fédération de Russie cherche à savoir s'il y a réellement des Russes parmi les otages de Hamas et quel est leur sort futur, dit Peskov. Donc Russie la ka porte-parole et u ka ale y'i kanto ko u bɛ ka investigation kɛ n'o y'a sɔrɔ Hamas kelen bɛ ka Russie dɔw ta en otage, et puis ko mun de la u b'u bolo mun na, u b'u bila cogo jumɛn. Autre déclaration de l'attaque de presse présidentielle. Poutine tiendra aujourd'hui une conversation téléphonique internationale. La Fédération de Russie poursuit ses contacts avec Israël et la Palestine et l'intention de contribuer davantage à la recherche de moyens de règlement. Donc, Russie la ko k'olu bɛna ko sugu bɛɛ kɛ ka se ka nin ko in labɛn cogo min na dans l'amiable entre Israël et Palestine. Les déclarations de Zelensky selon lesquelles la Russie voudrait déclencher une guerre au Moyen-Orient au Moyen-Orient sont dénuées de tout fondement. Donc, ko nin b'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko Zelensky ye nkalon min ta ka da Russie la, donc ça vient de voir que ça n'a pas de sens. Parce que quand tu regardes, la Russie est amie avec Israël. Donc, c'est pas la Russie qui va attaquer la Israël. Donc, ala bɛ ko tiɲɛ, ko nkalon tɛ mɛnna boli la. Vous voyez? Donc, a yɛrɛ bɛ k'a fɔ fɛnɛ ko Zelensky ka jamana ye nkalontigɛ jamana de ye, parce que Faransi yɛrɛ y'a fɔ ko c'est ko tous ces trucs qui Ukraine disent là, c'est des propagandes, c'est u minɛla nkalontigɛ la a ka ca. Donc, nin fɛnɛ b'a yira k'a fɔ ko Zelensky tun bɛ ka kuma min feere tubabuw ma, ça vient de prouver que c'est faux et c'est archi faux. Donc, en autre, Poutine recevrait aujourd'hui au Kremlin le premier ministre iranien Mohamed Al-Soudani, qui est déjà arrivé à Moscou. Donc Poutine va essayer de apaiser parce qu'il sera la seule personne et la Chine. Parce que l'Amérique n'a pas la crédibilité de mettre la paix. Et voilà, Allah bɛ ka baara la. Ka diɲɛ nafolo bɛɛ d'i ma, mais mɔgɔ ka bonya t'i kan. A ye fanga bɛ Ala la. Eh non, Ala ka hakili d'an ma. Cɛ n ko ni Ala kɛlɛ kɛcogo la ye quoi. Ne t'a dɔn hadamaden bɛ se ka limaniya cogo min na ka Ala kɛlɛ kɛcogo la k'i tɛ sabali quoi. Voilà les États-Unis, Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'u ma. Mais an bɛ kuma la heure min na, n'u kumana, a bɛ fɔ ko n'i ye bo ci filen kɔnɔ, mɔgɔ si ka sira t'u la. N'u kumana dɔrɔn, mɔgɔw k'an ka taa, an ka taa, an ka taa, an ka taa. Donc ni kɛlɛ min filɛ nin ye, c'est la Russie et la Chine qui peut mettre fin dedans. Parce que quand tu regardes, la Russie est amie avec Iran et la Russie est amie avec Israël. Parce qu'Israël, quand au k'ale t'i da don Russie ni Zelensky ka kɛlɛ la, alors que Zelensky, c'est un juif. Mais Netanyahu a ma ko kelen min kɛ, a ko k'a tɛ Russie la kɛlɛ. Il dit qu'il va jamais être, il va pas se mettre dedans. Il a été loyal envers Poutine. Donc Poutine mène kɛlɛ ban. D'ailleurs, président de l'Iran, parce que Palestine c'est ka kɛlɛ kɛ ni Iran tɛ, soyons très clairs, c'est Iran et Saoudi. Donc Iran ni Saoudi bɛɛ bɛ Poutine poche kɔnɔ. Donc c'est Poutine aussi qui va être le vainqueur. O y'a sɔrɔ Zelensky nkalon ta ka da la k'ale de bɛ fɛ ka kɛlɛ créer. A ye Ala ka baara ye. Ni la ne bɛ Assimi encourager toujours a ka fantanw ɲɛji cɛ. Mɔgɔ Mali kɔnɔ bi, an bɛ heure min na, fantan bɛ malien kan. Ka tila k'a fɔ ko malien wɛrɛ bɛ taa bin malien wɛrɛ ka fɛn kan. Ça doit être quelque chose de passé dans notre pays. Ça doit être quelque chose de passé dans notre pays. O kuma kɔnɔna la, malienw, n b'a yira la k'a fɔ an ɲɛna n ko n y'an dalakan di, n ko n bɛ fɛ ka brancard ni chaise roulant bila Point G VIP kɔnɔna la. A ka di n ye a k'an dɛmɛ. Et Tom o ni Amal, n'aw tulo bɛ n na, j'ai besoin des prix. N mago bɛ prix la, n tɛ fɛ mɔgɔ si ka foyi contribuer. Mɔgɔ dɔw ye wele bi k'u bɛ fɛ ka contribution kɛ, n tɛ fɛ mɔgɔ si ka foyi contribuer fɔlɔ. J'aimerais savoir combien ça coûte avec des images. N'an y'o sɔrɔ, an bɛ na, an bɛ quête kɛ, an bɛ se ka mun fara ɲɔgɔn kan, an bɛ jɛ ka Point G VIP k'a dɛmɛ. An bɛ chaise roulant o ni brancard, an b'a san ka di Point G VIP mɔgɔw ma. O la, aw kana kɛ laki. N bɛ fɛ ka nin fɛn kɛ très vite, dans 2 semaines. Donc j'ai besoin que Amal ni Tom ka chaise roulant min da ka ɲi ni Mali chaise roulant bɛɛ ye, brancard min feere yɔrɔ min ka ɲi ni Mali brancard feere yɔrɔ bɛɛ ye, pour walasa an k'o fɛn au nom de Surcat et Ensemble Sauvons le Mali, au nom de diaspora, an b'an seko kɛ. Mɔgɔ dɔw ye n wele bi, de bonne volonté, k'u bɛ fɛ ka contribuer. N k'u ma ko non, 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 je ne veux pas de contribution d'abord, parce que ne t'ale fɛn da dɔn. Donc ni y'a da dɔn k'a image fɛn, an bɛ ka quête kɛ, an bɛ se ka fɛn min san ka bila Point G kɔnɔna la, parce que Assimi kelen tɛ se ka Mali in jɔ, an bɛɛ de b'an seko kɛ. I y'a faamu? Souvent c'est bon de dire k'a tɛ yen, a tɛ yen, a tɛ yen, mais n'i bɛ se ka mun k'a la, i b'o k'a la quoi. Donc Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Donc nin yɔrɔ in na, an bɛna aw bila su kora. Sinon a kun ka di ka téléphone bila bi. Téléphone kun ka bila mun na? Mali ye décision min ta k'a fɔ ko Air France tɛ don Mali kɔnɔ tuguni, je crois que on doit célébrer ça, ka Assimi fo o la. Mais sini fana ye don wɛrɛ, ni Ala sɔnna ma, n bɛ téléphone bila komi n bɛ téléphone bila komi su kora dɔɔni, je dois aller à la maison. Ni ne tun bɛ ne bolo ka d'aw ma sur kati kɔnɔna la. Until next time, ciao, k'an bɛn. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.